بسم الله الرحمن الرحيم. سورة اللقمان نيال فنبانية الله تعالى كسيكونا نياباني أني تشام فما فننا كداك هل سامي مكة سورة ودلا نشيت مدينة سورة فلو نامدنا مدينة سورة لا تكيم ماشين نام ويامدوني كيري وكنا أني شريعة وكنا ni maka sura yi ala ka kilimbantiyaw ani Allah ta'ala ka se masaya Luqman ko fon sura ni nye o jole amba yini ala fe ala ka famiya de ambeda jelema sura min be dale ka o suratu sajida amba fomu ma ko sujudu keli sura ni nye o sura yi afena sura ajigina maka sura munu jigina maka no e sura bishigini koy ale fana be o konona abebe aya bisabama ina fo suratul mulk o aya be chugomina afana be o aya chugo kelempela abe damene ni Allah ta'ala ka sema say aramadin dana ala fe chugomina Allah ta'ala be do fanyana o konona ni mamuni ye bara nyuma ke ko shufen na flasili baw urali sura ni do ya to da ko suratul madaja kadaka Allah ta'ala ko tatajafa junubuhum anil madaja o ben suran kono ko keraw be janya ka bu kan lanfen ka o bala de wele o ka du klama faselila ala ka era ku yala ko kishi ka bu toron ko kama suran to gotara ka da o fenana o bayre ni fene suran bay bonya belebele de ba ni suran mi fle ala kira kan yana mayala sallallahu alaihi wasallam juman fajiri ala kira ku meni suran be kala ara kan kelena juman fajiri domin dugu be je juma dona o fajiri ala kira be ni suran be kala arakan kelena arakan fulana suratul insan hal ata ala al insan hinu min ad dahr o sura ala kira bo fana kala jo fulana ala kira dumira ni ka fokata sa ka sa wati sallallahu alaihi wasallam o bela jele mbayira ka foko suran belebele badu am fe hal no suran se ka be kala arakan kelena anga to ka clara ka ni ñogon ci kuma dola o be kafsa ka ala kra la dege on nan sira ka be clara kan kelen fenana o kafsa nga bebe depend misiri kono mo were be ciogoti anyere far ko be ciogoti anga limana o be ciogoti anyere ñogon soro misiri kono ciogoti ni almamin num be de franjonga ko tetimine abado a ko fe mo be ciogoni ni ni suran jantanu ya ti gabashi ni sura jantanu ya be kekele ni sura surman tanui abeke bashi almami rebbe kono mogo doni ni la alay kasura la mam ko nyini ngayere mo min bi ko fe ba doni ni la ala be la jere tumana ni suran ko ni kira kumba be kala arakan kelena abe suran doni fene bedda ka arakan kelena o de suratu sajida nabe fama ko sujuru keli sura na bismillahir rahmanir rahim. بسم الله الرحمن الرحيم بركة واستعانة كقد منني على تغي على كبركة دوكولا أني كدمني الله تعالى في أكان كشي كبوشتنا ترام سورة كمان سورة تناني قرآن كنا نينا سورة كمان سورة تاني سبعة دمننا سورة كلمة إنه سورة التوبة أمانة أودي دمننا نوت بسم الله الرحمن الرحيم niyata ka laje suran kemen suran tan saba aba bele jere me ka foko bismillah o fene fochugo min fle o fene nana shiye keme ani shiye tan ni nani qur'an fa suran hake o fene bismillah hake be mona kadaka suratun naml kono bismillah foren shiye fla adamine ani bismillah mu fora sulumana kal letri seben wati innahu bismillah innahu min sulaiman wa innahu bismillah ka fo ko bora sulmana yoro wa bismillah do abadda minani ala togoy o yeran ni suran kono o bayra ka fo bismillah o hakke ni suran hakke kele me damina sirafe anana suran ke manitan sabat daminena me suratul fatiha no e surati tauba amana o kelen pede daminena otuma bismillahir rahmanir rahim amba damineni allah ta'ala togoy arrahman munkara hine bele tigiye الرحيم منفنكرا هنا بلي بلي تيجي والرحمن دوبا كو منكرا جين ان الله بولن تيجي ويان يردك وصفيه نوت الكرام فتي عليه السلام الرحيم كو منكرا هنا كرن كرن تيجي افلبي على توغو وافلبي لا جين فني هنا جين اني كياما amba yini ala fe ala kanta suraka hinen no na
ألف لام ميم ألف لام ميم ني الله تعالى كم مقدس كماني ala de b'a laɲini dɔn n'o tɛ anw t'a dɔn munna ka da ka dɔnniya ma fɔ an ye alakira ma fɔ sahaba ye ko alifu laamim k'a kɔrɔ ye nin sahabaw yɛrɛ fana ma fɔ ɲɔgɔn ye ko alifu laamim k'a kɔrɔ ye nin an bɛ mɔgɔ minnu dɔn tafsiri la kosɛbɛ tabiunaw la i n'a fɔ mujahid i n'a fɔ ikrima olu minnu dɔnna kosɛbɛ olu fana ma fɛn fɔ an ye ko alifu laamim k'a kɔrɔ ye nin ni ni si ma fɔ an fana b'a fɔ de alifu laamim kɔrɔ min b'a la an b'o segin ka taa fɔ b'a ma n'o ye Alahu Taala yɛrɛ ala de b'a ka kuma laɲini dɔn kuma min ye alifu laamim an ko dɔw b'u jija ka alifu nin kɛ ala yɛrɛ ye ko alifu Allah lamu mun b'a la ko ye Jibril ye alayhi salam mimu ko ye alakira yɛrɛ ye sallallahu alaihi wasallam nin ye mɔgɔw ka yɛrɛ jija kuma ye mɛ k'aw ko dalilu dɔ b'a la dalilu t'a la a filanan kuranɛ fana tɛ sɔn nin ma kuranɛ ye kitabu min ye dɔrɔn tawqifu do don i ye dɔɔni sɔrɔ a la cogo min i bɛ dan o ma ka na hakilina si don kuranɛ kɔnɔ i nɛn jɛra cogo cogo i ka dɔɔni bonyara cogo cogo kuranɛ dɔnniya bɛ cogo min na i b'a to ten e kana hakilina si don a kɔnɔna na ani dɔɔni tɔw tɛ kelen dɛ ale responsabilité ka bon ka tɛmɛ tɔw kan a bɔkasiri ka waati o taara bɔkasiri k'i ɲininka fɛn dɔ kɔrɔ la a ko a t'a dɔn wa fakihatan wa abba cɛ dɔ taara ɲininka ko komi ala kɛra nɔrɔbila ye de ala ko kuranɛ kɔnɔ ko yiridenw wa fakihatan o yiridenw ye wa abba ko kɔrɔ ye mun ye a bɔ siri o k'ale t'o dɔn alors que abu ye bin de bin baganw bɛ bin min ɲimi o de ye abu ye wa abba k'ale t'a kɔrɔ dɔn cɛ kabakoyara a ko e de ala kɛra nɔrɔbila ye ni kira tɛ an bɛ de ɲininka e tɛ nin dɔn a b'a sɔrɔ o ko n t'a dɔn yɔrɔ ni maloya b'an na bi dɛ bɛɛ dalen bɛ la k'e ye karamɔgɔba ye dɔ k'i ɲininka e ko n t'a dɔn ko ni n y'a fɔ jama la n t'a dɔn ko n ye lebule an bɛ fɛn dɔ namara yɔrɔ k'a d'i ma ye a ko tɔ bɛ to ni ala yɛrɛ cɛ nka olu ma sɔn o ma abada k'ale t'a dɔn cɛ ko a ma i ti fɛn dɔ bɔ i kun na i k'o fɔ n k'o minɛ e ye maa ɲuman de ye a ko ayi a ko ayu samaa'i yuqilluni wa ayu al-ardi yudhilluni ayu samaa'i yudhilluni wa ayu al-ardi yuqilluni idha qultu fi kitabillahi ma la a'lam ko sankolo jumɛn bɛ ne datugu dugukolo jumɛn bɛ ne ta ni ne ye fɛn fɔ ala ka kitabu kɔnɔ n tɛ fɛn min kɔrɔ sankolo tɛ yen tuguni mun bɛ ne bili dugukolo tɛ yen mun bɛ sɔn ne ka taama a kan ni ne ye n ka hakilina fɔ kuranɛ kɔnɔna na a ma sɔn abada ka fɛn fɔ parce que olu ka waati u tun bɛ siran hali tafsiri yɛrɛ ɲɛ fɔ n'a kɛra mɔgɔ kelen kelenw ye nin kɛnɛma kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye o b'a kɔrɔ fɔ a daminɛra tabiunaw de ka waati n'o ye tafsiri ye ka da ka minnu tugura olu la olu ma alakira ye alayhi salam olu ma alakira fana yebaw ye alayhi salam olu kɛra atibaa tabi'in o b'a yira arabukan dɔw bɛ yen olu t'o kɔrɔ dɔn f'u ka ɲininkali de k'a la aya dɔw bɛ yen u t'a dɔn a jiginna kun min kama f'u ka ɲininkali de k'a la o tuma madama ni dalilu b'a la sa ko ja kuranɛ kɔrɔ bɛ se k'a fɔ kana an fana k'a faamu o b'a yira an fana k'an jija a la n'o tɛ n'a bɛɛ tora arabukan na mɔgɔw ka ala ɲɛsira ɲɛ tɛna bonya an ka faamuya tɛna bonya adamaden bɛ baara kɛ ni fɛn ye kuma fɔra i ɲɛna kan min na n'i y'o de faamu Allahumma rabbi ala ka faamuya d'an ma naam تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين تنزيل الكتاب كوني كتابك جيجي فني لا ريب فيه سكت كتاب من كولا من رب العالمين كبودان فين بل جلال لم مسايرا كتابك جيجي فن am fle ka do sura min kono ni kitabu ka jigin fen no ye Allah Taala ye mun jigi kitabu kono no ye Qur'anai ala ye fen min jigi Qur'anai na o do de fle am fle mun kono ni ka bora ala yere de yoro la rayba fi ko sika shitala ay la shakka fi ni nye ala ka kuma kai ka bora ala yoro ko sika shitala na am yaquluna iftara ko walma yaka mo nunu baka fode kiyeni tige ka boy kuna iftira ka fendo tige ka boy kuna kasoro dalutala o de iftira wi ko yala o baka fode kayya boy kuna am yaquluna iftara walma o baka fode ay fonne manoko istifhamu inkari
kan ɲininkali kɛ ka sɔrɔ i baka tigi la gosi de yala kununu baka fɔ de k'i ye nin bɔ i kun na wa بل هو الحق من ربك بل هو الحق من ربك قبل كوني تشيره de ka boy tigi ala yoro e mani boy kunna fi qur'an se ka bo kunna ikala na chugo qur'an se ka bo kunna wa ma be qur'an de don o ko fe doni to kana me ka doni wore ke ko qur'an doni yakana ka soro ima kala kuma taala e ba de kala ne boy nale makala doni atina bada mo fen fe ko ba la diga belle bora wa belle jile malola musailamatul kadhab nadr ibn haris as-sajjah nuna nyogona fen temera ko bina ni qur'an nyogona yi abede sara abe ala kira ko alayhi salatu wassalam ko galon tigala ma bi sababina ale ko fe abbe ba yere da me ko nabi nyumay wa abbe fene kera shika nabi mama tayrosh ala ya bellebu ka kila ka bele jelen fene malo kerati ni manu baka fo ko qur'ane bora ala kira de yorolla ko ala ka kuma kante ala ko ni tiere kanita nun ka kuma fen tiere e qur'ane re be dikra ma wati mi ani hadisa be dama chugum no luti kirere non ta hadisa kudusi ala ka kuma de yo amba fa hadisa mi ma ko hadisa kudusi ala ka kuma me wayu to be jigi kira ka chugum mi qur'ane la hadisa kudusi te jigi kira kanti adawla yere ala kira ba yesu ko la alayhi salam gele fushita ala ko kan fiyena ifene kan fo kan moy ni be ni ay hadisa la ko fima yarwihi an rabbihi wa hadisa kudusi aw qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la ko ala kira ko ala fene ko wa hadisa kudusi na qur'ane no bina jigi kiraka ko kira be mine ka yere o ko fa farqulu be giriya aisha tu gwanna sen dalembe senka ka keleme komi senka chiflay kira yere sen giriya wa hal ni nena ba tan flala ka woshi jibe tige ka jibe qur'ane giriya fe Allah ta'ala qati asa kuma man fegewo inna sanulqi alayka qawlan thaqila ala yarako ka be kuma kan girine blala kraka alayhi salam no de tigara ala krabe mo godo wele ayna ni sebe o mo gola muaz bin jabal bala usman bin affan bala ali ibn abi talib bala ubayr bin ka'b o fane bala ala krabe lu wele ayni sebe ni surana ni aya mi flayini tuguni aya doni fenana ni golo dogene mi bu bolo no o fara o beta gabakuru fenele ni doni o ba sebe o walma ni tamru jutigera o tamro wonfon no e tamro yere kereda doy o ba sebe o fene no te do ba durushi chamanya durushi ina fo beydire ina fo muaz bin jabal ina fo salim maula bi huzaifa ina fa abdullah ibn mas'ud ulu kira qur'an jitura bawi kira yere ka wati la alayhi salam qur'an temati marani sirafi wa bejigi wati mi tumini yere fana kuntala anyabe tumini munani ka bani nani tabo nyona hukuntala asebena ni chogola uya taala kira da chugum na uba kalanti fokana sai ali ka wati la ani abu aswadi duwali unyeba la kungo kono burshi kono mogo baka do islamia la kachaya ubaka qur'an kala ni fili chaman bala ali kanto ko fendo be amaganye tugaka namma fere nyinala nimeke libu belebele bade ka nyesha ala ka kitabuna ina fa sebenen be anna allaha bari'un min al-mushrikeen wa rasulihi niye o kuma fodoro ye fili belebele bade fa qur'ana ko wa kafiru kuma kalanti fika fa anna allaha bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu bidammillah ngani ko wa rasulihi bi kasra o ko Allah kasanu ka bo mushriku ma na ka cide hala kasanu ka ba ka cide fana ali ko koy kono ko mayna amba fo ala kasanu ka bo mushriku ma aka cide fana kasanu ka bo mushriku ma na hawi yere kana qur'ane kola annana ni chugo de lat am be ka se ka kala ni yetay ni bay ni nay ni me ke do may ni be ke kasray abena ni la halan no chugo de la wa jaju kun yusuf aka kommandi mashi kada ka ita to ko mamme ay ma chama fa islamiya kono o me anaka wala ala yabbe qur'an ne fene barali la aseko bayira alkaba fla joli minani hajjaj ibn yusuf de ya joni jotto wala ore kama ala kara sallallahu alaihi wasallam ko mo kana mo jugo ya katima danka ni sona jugo do yibe ba do ni banna do yi ka so do akoni manyu manke ka chaya me qur'an to minin ko aya
jijawla alkaba fana fila cogomi ale de ka jɔlen o fana ye baara ɲuman dɔ ye mun yɛrɛ ka bonya la tuma ala ko ya wala ni maa ninnu bɛ ka fɔ de k'i y'a nkalon tigɛ wa am yaquluna iftara o bɛ ka fɔ de i y'a bɔ i kun na wa ko nin ye tiɲɛ de ye ka bɔ i tigi ala yɔrɔ nin tɛ nkalon ye fiyewu na لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لتنذر قوما ما آتاهم من نذير من قبلك ولا سيكا مقدو لسرانكو بابا على كولا ما آتاهم كل لسراني كلا فشمنا من نذير كبو لسراني كلا لا من قبلك كاكو kako e kan nalinye mugomani jo maganga uchela kaya ketani kai akana ketani mai o bayra ka sawali de ibina kuma chamman badi me klola ibina kuma chamman ba sorofana ase mugoma de kuma mina ni ko ibo fodro kuma bicaya be digilin be muno dro ko katu hali ciye chamman be mugo bisra folin e anga duguma digeni na jamana ma digeni na nana fa be ke fitna asu ma diga kuma la o ma dele ka me ere bisra me ko folo fitna o ɲɔgɔn de ala kɛra sɔrɔ ala taala ko i filɛ ka kuma min fɔ ne mɔgɔ ma ni kuma fɔ ninnu ye fɔlɔ ka kɔ e ye min qabli ka kɔ e ye kuma ninnu fɔ ba mana la'allahum yahtadun e ka ni kuma ninnu n'u y'a minɛ k'u bɛ kanda n'u y'i ka kuma ni minɛ dɔrɔn k'u bɛ kanda sɔrɔ nka n'u m'i ka kuma minɛ fo k'a kɛ yɛlɛbɔnna ye o tɛ kanda sɔrɔ dɛ أو تكان نصر نفهم منافقكم من مكان كافر وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون كم من الكافر يراوكم ما في يوم أكن قرآن نامه أي من كان دواسين قرأ نو كرابسي محمد ناك جماعة ولا سيسا أغني ما مي مو فو يتكلم لي كبارة كني فو تجيب كان نصر على كتي wakadamini kunu fo bi mɔgɔ fɛn fɛn y'a ka baara kɛ kuranɛ lamɛnli o tigi dusukun ni mɔgɔ dusukun tɛ kelen ye mun tɛ kuranɛ lamɛn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kuranɛ kala o tigi dusukun ni kuranɛ kalanbali dusukun tɛ se ka kɛ kelen parce que zo mana da i dusukun na cogo o cogo n'i ye kuranɛ kala a bɛ zo ninnu bɛɛ wugu ka sama ka bɔ yen i tulo mana geren cogo o cogo n'i kɛra kuranɛ kalanna ye Alahu Taala bɛ kandaba d'i ma kuranɛ bɛ nɔ bila i la mais kuranɛ bɛ kala fosi o de kama imamu Tamimi a ko a ka kuma ko fɛn fila bɛ yen n'o ma adamaden dusukun na maga ko hali ni kulu fila ye ɲɔgɔn tu a kɛrɛfɛ ka dusukun tɛ bɔ a nɔ la kuranɛ kalanna i kɛrɛfɛ i farikolo ma bɔ a cogo la farikan si ma wuli i ma kasi hakili ma janya e yɛrɛ t'a dɔn ko bɛ senna yɛrɛ saya fana kɛra e t'a dɔn ko bɛ senna hali ni kulu fila ye ɲɔgɔn gosi a kɛrɛfɛ ka dusukun tɛ bɔ a nɔ la dusukun jago cogo fɛ o b'a yira ni fila min dusukun magaya ko magaya cogo si t'a la saya ni kuranɛ kalanni walima a lamɛnni o tuma n'u sɔnna kuranɛ ye k'u bɛ kɛ kanda jɔnbaw ye na. الله الذي خلق السماوات والأرض الله الذي قال تعالى دي خلق السماوات والأرض على دي سنفر ولون فلادا على على كلمة فني دوكلو ولون فلادا قال دو ده على دي يدان كسنكلو دان الله فورا الذي كانني أفني دون قالوا بالذي كتأكيدية كتك موصولي muna kala bɛ fɛ k'a ka kuma giriya ala ni ala min filɛ ko de ye sanfara 7 dan o de ye dugukolo 7 fɛnɛ da وما بينهما في 6 أيام وما بينهما ani fɛn min bɛ san ni dugu cɛ fi 6 أيام tile 6 kɔnɔ ani dilannen sa dɛ san ni dugu cɛ ka fara sankolo kan ni dugukolo tile 6 kala y'a danni kɛ o de kɔnɔna na hali an ka telefɔni izini ka telefɔni kelen dilan tile 6 ni y'o telefɔni sa o tɛ tɛmɛ tile 2 kan n'o fana ma tiɲɛ ka da kan a ma dilan sɛbɛla e ma dilan ni minɛn ɲumanw ye a dilanna ka a sokolo ɲɔgɔn sanfɛ cogo min a bɛ taa yɔrɔ o y'a fana tiɲɛ o cogo kelen na sankolo belebele nin lajɛ i ka dugukolo fana lajɛ aw ni o sankolo kɔnɔfɛnw dugukolo kɔnɔfɛnw sani dugu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min fana bɛ yen ala ko a ye nin bɛɛ dilan tile 6 de kɔnɔ nin ye kabako ye dɛ fatabarakallahu ahsanu khaliqin masa ka hɛrɛ ka bon
mun ye damasa ɲuman ye. Suratu Fussilat Ala b'a fɔ a kɔnɔ ko dugukolo dilanna Ala fɛ tile 2, ka dugukolo kanfɛnw dilan ka fara a kan tile 2 kɛra tile 4 ye. Sawa'an lisa'ilin minnu bɛ ɲininkali kɛ nin kan k'u ka ɲininkali jaabi. Sankolo ka sɔrɔ ka dilan n'a kɔnɔfɛnw tile 2 wɛrɛ k'o fara ni tile 4 ka tile 6 k'a ye dilanni kɛ sa. Tɛ dugukolo lajɛ, dugukolo yɔrɔ muslim kɔnɔ Alakira b'a fɔ alayhi salam ko Ala ye an fa adamadan bɔgɔ de la, mɛlɛkɛw olu danna nɔrɔ la, jinɛw olu danna tasuma de la, ji ko Alahu Taala ye vapeur ni ji kalayara o gazi min bɛ yɛlɛ n'o ye bukharu ma ko Ala y'o o vapeur de kɛ sankolo ye. Sankolo girimani k'a dilanna ka bɔ ji nin de la, ka dilanna ka bɔ o de la. O b'a yira Ala ka dan ni matière n'an ko an b'a la dege dɔrɔn a ti ɲa. Yɔrɔ an ka chimie ni an ka physique ni chimie ji bɛ dilan cogo min na an b'a fɔ, mais a bɛ dilan cogo min na a bɛ fɔ, mais mɔgɔ ma dilan fɔlɔ dɛ. An bɛɛ b'a fɔ oxygène ni hydrogène n'i y'o fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ko ye ji ye, CHD. O tuma na n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ji don, nka a bɛ kɛ ji ye cogo di? Mun ni mun bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ kɛ ji ye? An b'a bɛɛ dɔn mais an t'a dilan, a t'an bolo. N'an bɛ se k'a dilan gɛlɛya ti maa si fa, minɔgɔ ko gɛlɛya ani ja sumaw bɛɛ bɛ ja ji kɔfɛ o kuma t'a. An kɔni ye matière dɔ fɔ nin de bɛ kɛ ji ye, mais anw yɛrɛ kɔni ma a appliquer parce que application o se t'an ye. O tuma sankolo ni dugukolo ani mun b'o ni ɲɔgɔn cɛ Ala ko a y'u bɛɛ dilan tile 6 de kɔnɔ. Na summa stawa ala al-arsh, nin bɛɛ kɔfɛ k'Alahu Taala nana sabati larosi de kunna. Nin danni bɛɛ bannen k'Ala ye sabati yɔrɔ min ɲini a yɛrɛ ye k'o ye larosi ye. Ala bɛ yen de, ni ɲininkara Ala bɛ yɔrɔ jumɛn? A fɔ a bɛ sanfɛ. Sanfɛla yɔrɔ jumɛn? K'a bɛ larosi kan. E m'a bila ye o, a yɛrɛ de y'a yɛrɛ bila ye. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Ala ko k'ale sabatira larosi de kan, a y'a yɛrɛ sabati. Yɔrɔ Mu'tazila ni Jahmiyaw olu bɛ istiwa kɛ istiwla, k'Ala ka mara de bɛ larosi kan, n'o tɛ Ala yɛrɛ tɛ. Ko n'an ye yɔrɔ dɔ dilan Ala la dɔrɔn o b'a yira an ye Ala kɛ farikolotigi de. Nin ye kɛlɛmiyunaw ka dalilu de ye. Ala yɛrɛ ko a bɛ larosi la, e ko an k'a fɔ k'a tɛ. O ma kɛ baara ye sa. Ala ko bolo b'a la, e ko ayi, ko ti bolo ye, ko ye fanga de. Ko ye fanga de, ko ti bolo ye. Ala ko ɲɛ b'a la, a ko da b'a la, a ko nin b'a la. Ala ye fɛn o fɛn sabati i bɛ da bɛɛ la. Nka a bɛ cogo di de sa i ma ɲininka o de lamɛn. O de bila takyifin wala ta'tilin wala tamthil. Ala bolo bɛ cogo di? Ala sen bɛ cogo di? Ala ɲɛ bɛ cogo di? Nin si ma ɲini fɛ. N'o tɛ Ala bɛ larosi la, mais a sigilen dɔ wa nin jaabi tɛ karamɔgɔ bolo. A bɛ taama de wa nin jaabi tɛ yen. Ala ni mɛlɛkɛw bɛ to ka conseil des ministres de kɛ wa maa tɛ nin dɔn. Ka da kan Ala bɛ cogo min mɔgɔ t'a dɔn, a bɛ lahala min na mɔgɔ t'o dɔn, ani mɛlɛkɛw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min na nin si dɔn tɛ. Mais Ala ko a bɛ larosi la i bɛ da o ma, maa si t'i minɛ o kɔfɛ. Nka n'i yɛrɛ bila baji min na mun nɔɔni se t'i ye i bɛ tunun a ji kɔnɔ dɛ. O de bɛ maa caman tunun dɛ. Ka n'i yɛrɛ bila a kɔnɔ i b'a mɛn yan ko sen tɛ Ala la, bolo tɛ Ala la, ɲɛ tɛ Ala la, da tɛ Ala la. O y'a kɛlen kulukutu ye. Alahu Taala ka sanu ka bɔ o ma. Ala ko sen b'a la, bolo b'a la, da b'a la, sabati. E ka da o ma ten. Dɔ fana ko Ala tɛ yɔrɔ si, k'Ala tɛ duguma, a tɛ sanfɛ, a tɛ kulu la, a tɛ ji la. O tuma Ala tɛ o la dɛ. Ala ko a bɛ larosi la, e ko Ala tɛ yɔrɔ si. Dɔ fana ko Ala bɛ yɔrɔ bɛɛ. An bɛ yɔrɔ min na sisan Ala bɛ yen. Kulu sanfɛ a bɛ yen, ji kɔnɔ a bɛ yen, sanfɛ a bɛ yen. O ka sɔrɔ tiɲɛ na, mais a ka kuma fɔcogo fili b'a la. Ala yɛrɛ bɛ larosi la, mais a ka dɔnniya bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. N'o tɛ Ala tɛ ɲɛgɛn kɔnɔ dɛ, a ka dɔnniya de bɛ yen. E ma ye ko ni kira tun bɛ don ɲɛgɛn na, bololanɛgɛ min bɛ yen ko Ala tɔgɔ sɛbɛnnen b'a la a b'o bɔ. Munna? Ko Ala tɔgɔ ka sanu ɲɛgɛn kɔnɔna ma. N'i tɔgɔ sanuyara yɔrɔ min ma, yɔrɔ yɛrɛbakun kɔni ko tɛ. O b'a yira Ala tɛ yen, mais Ala ka dɔnniya bɛ yen. Fɛn o fɛn bɛ kɛ, a bɛɛ bɛ ka boli Ala ka dɔnniya kɔnɔ. Mais a bɛ yɔrɔ min na i ka n'i yɛrɛ bila sɔsɔli la, ka n'i yɛrɛ bila tan ka segin na, Ala bɛ lagosi. Ka Maliki to a ka kalanbulon la, dɔ delila ka don a ko Imam Maliki ma
قال قابل لرشيلا الرحمن على العرش استوى فكيف استوى قال قوا سبتيرا لرشيلا كلا سبتين بين جوتي أي مالكي ينغاني نات يرى مغبي ينغاني ينغاني سكوبلا مالكي فنا ينغانات أي كانتو تشيما أقوى الاستواء معلوم استواء ربكنا ما أما فكان ولا ربكاندو إبو دون كادونين نو يا الله تعالى كاستواء والإيمان به واجب كدالا كالا بالروشي فننا كوي واجبه وكيفيته مجهول ما ألا بتشغل الروشي لقول دونت سؤال عنه بدع كان يكلك كتشغل كوي بدع ولا أراك إلا مبتدع نربلو أي بدع ماد أي نبو كنما كوسنا كتشجين كبوتي أسا دوتين نقال يو أدوي فتنة لوليلاد nine no ta ala ko abela roshi la maliki ma elay karamo de do e ko ala sigile mela roshi san fe chogoti maligo ko ala sigi manan la roshi sabati chogo adone no arab kane atuma kadala we wajibide ala ke chogo ye otuma donte matodo ala mo chogo fayin adale de benwa ajole ndodo asigile ndo abetoka yala ala mani shi fayin wa ko kan yin ngalire ko chogo la ko ibideyadi ibe juru musoro ay cegen ka baka kana ro asala maliki la jirabi de karamo banu na ma shima bidia kele katime maliki ka go karamo banu nun fenana ale de fena ko maga bidia to fena charani to fena wala kala jirabi bele badi kasro bidia madili ka jay kele me ala ya la jirabi mo chama ba fo banu baka fenke muni maliki reta cikele radiyallahu anhu otuma ko ala ye sankulu ni dugukolo anu ni ñogon ce fen dan kle woro summa stawa ala al-arsh ko fe ala tara sabati la roshi la malakum min dunihi waliyyun wala shafi' malakum min dunihi ufushti awye ala tanala min waliyyin jigi seme yorola wal makotigila wala shafi'a ani surna dumbala ni ala bora au jigi koro jigi tabate aula ni ala mauka surna doni mine surna doni ba te aula wal ma mine ba te aula ko faala o koro isona ala debe imma so ala debe ni maso ala tama ibe surna dumba wore nyini rela ka klaka waliyu no etiri ika ko kalfa ba ibo don yini rela ika ala tu ko tuma foshite aw bolo ni fen flala ni alati isona wal may mas na afala tatazakkarun o korde aw tawira tashi ayaw siga kawire waju afala tatazakkarun ay halla tazakkaru ayaw siga kawire tashi ala deni beddan esiga fewre ni batoka kanu o alati o ni o do itira tashi na يدبر الأمر من السماء إلى الأرض يدبر الأمر الله تعالى بكون يولتك من السماء كبوسنف إلى الأرض كتدوما ولا دي بكون لتك كبوسنف كان نايدوما لا ni ko latigara ka ban melekeu ba didi nyoma foka se duguma la ni chawala ala rakira wa fa alayhi salatu wassalam koni ala ye sanko latige a b'a fɔ meleke fɔlɔ min o ye jibril le b'a fɔ jibril fɔlɔ le jibril le bɛ tila k'a lase meleke tɔ mɛ yanni ala ka tila ka kuma na ko meleke bɛɛ bɛ kirin k'ala to kuma na fɔlɔ min ka kirin bɛ bɔ a ɲɛ la o ye jibril le o de b'a ala ka kuma mɛn o fana bɛ sɔrɔ k'a fɔ san wɔɔrɔnan melekew ye wolonfilanan wɔɔrɔnan duurunan naani saba san filanan fo kana an ka diɲɛ sankolo ni na an ka diɲɛ sankolo melekew kɛtɔ k'a fɔ ɲɔgɔn ye ko a sɔrɔ jinɛ setɛnɛw fana yɛlɛlen don u b'u jɔ ɲɔgɔn sanfɛ jinɛ dɔ bɛ jɔ sanfɛ u b'u jɔ ɲɔgɔn sanfɛ fo sankolo ka t'u kulomada u t'u kulomada melekew bɛ ka kuma min fɔ ka dɔɔni ta o la n'u ye dɔ puruti o la o bɛ jigin n'o kuma ye k'o fɔ tiɲɛdalaw ye alakira ye nin fɔ alayhi salam ko de kama an bɛ lolo ye kuma dɔ la lolo bɛ tigɛ yɔrɔ sufɛ i bɛ lolo yelen tigɛtɔla dɔ ye a ba ka taga yɔrɔninkɛla a bɛ tuni la shihab
yoro jahiliya la kume fodi ko ni lolo yelen tatso doro ko mo ba do sara walma mo ba do bangeto ala kira ko mo ba ka sayate mo ba ka bangelite ko ni jina shiteno ila la sanfe ku be tameleke o ka kuma lame ko lolo noro do de betika no ko ka tugu yele ngani mun tele ara ka jigi kasro lolo noro ma o tigi gushi ka afaga o de fere bina ni kuma kelenye ay mun memeleke o ka kuma la ko be ke san kono kana fo tiɲɛ dalaw ye dugukolo sanfɛ ani filɛlikɛlaw o b'a sɔrɔ a fana ka ambassadeur tiɲɛ dalaw bɛ dugukolo kan a bɛ n'a fɔ ko ɲinan san min na nin bɛ kɛ ɲinan san min na nin bɛ kɛ ale ka o fɔli tiɲɛ dala ye o t'a to k'ala b'a bɔ a ma dɛ o bɛ kɛ nka o kumakan kelen min ye tiɲɛ ye ala kɛra ko tiɲɛ dala fana bɛ nkalon 100 de kɛ ka tiɲɛ kelen ni munumunu n'a ye parce que o y'a fɛ ɲɛna ko ɲinan tɛ diya dɛ ko nin bɛ kɛ o kɛra o tigila ma kelen mana fɛn na ko fɛn o fɛn bɛ kɛ e tɛ sigi a ka kuma la tuguni bon k'a bɛ kɛ ni kun jumɛn ye tiɲɛ dalaw ani jinɛ setenaw u bɛ ɲɔgɔn kalama cogo min o de baara bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ bɔ ninnu kalama ten ala kɛra ye nin fɔ alayhi salatu wasalam mɛ ni ala ma sɔn kuma fɛn fɛn ka mɛn o ti mɛn baara tɛ kɛ n'o ye o tɛ jigin n'o yɛrɛ ye ko kana fɔ dugukolo sanfɛ mɔgɔ ye o tuma ko yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard ala bɛ koɲɛw labɛn k'a latigɛ ka bɔ sanfɛ ko kana n'a ye dugukolo la na ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ثم يعرج إليه ko kɔfɛ o koɲɛ kelen bɛ yɛlɛ ka taa Alahu Taala ma dɔnnikɛla dɔ ko mɛlɛkɛ de bɛ jigin ni koɲɛ nin ye o kɔfɛ o mɛlɛkɛ kelen bɛ tila ka yɛlɛ tuguni ka taa Alahu Taala ma fi yawmin kana miqdaruhu 1000 sana dona domi kuntagala janya ye san 1000 ye 1000 sana mimma ta'udun aw jiye mogo ka jati la koni aw ka san 1000 frontière noto kiyama kile kelen de be meleke be jigini min ke ka yele kile kelen o kile kelen de be jiye san 1000 yoro kiyama ni yanti kelen hali munun ba fo ko ala ye san fara wolum dan du wolo da do ya yira ko sa kile woro ko te ko san woro san ba woro muna ko ka da ka kiyama kile woro ko be jiye san ba woro la don ngalo matale ka kinna fede na fara ko ala ye sangulun dugolo da san wa woro est ce que kaba ko do la tugoni san wa woro sangulu dani dugolo dani ko ti kaba ko baytu ko jiye kile woro ere de kodo wala sanga famu sangulun dugolo glani tilera tugoni o damado no da san ba woro ko o ti ma kaba ko yawo amba ko bara tara don me kile woro ko de be an kaba ko yawo o tumana meleke ka jigini ala ka ci ye kana dugukolo sanfɛ ka tila ka yɛlɛ tuguni ko bɛ kɛ dun furancɛ min kɔnɔ ko bɛ bɛn anw ka diɲɛ san 1000 de ma min ma ta o don aw ka diɲɛ san 1000 ka bɛ bɛn o de ma o de kama abu dawuda da alakira b'a fɔ alayhi salam k'ale ka manton fantan bɛ don arijinɛ kɔnɔ a ka manton se tigi ye ni kiyama tile kilancɛ o kiyama tile kilancɛ san joli diɲɛna o ye san 500 de silamɛ fantan dɛrɛmɛ 1 tiɲɛ ti kɔ i sara o fantanya na e bɛ don arijinɛ kɔnɔ ka san 500 kɛ ka sɔrɔ silamɛ waritigi jɔlen don kiyama tribunal la fɔlɔ a ma don parce que a ye dɛrɛmɛ 1 fɛn fɛn sɔrɔ cogo min a n'a y'a don cogo min ala b'a ɲininka bɛɛ la mais ko y'a sɔrɔ kira manton kafiriw olu donna jahanama kɔnɔ ka ban dato olu ka kuma la silamɛ minnu bɛ yen k'u kɛra waritigiba ye olu de ka kow bɛ ka ɲɛɲini n'o tɛ fantan kɔni olu donna ka ban a tun t'ale ɲɛ a t'ale kɔ ale ka ko man ca nana yɔrɔ min na dɔrɔn olu tɛmɛna nka minnu bɛ yen nɔ ko Alahu Taala ye seba kɛ olu ye o tuma olu ka wari bɔyɔrɔ a donyɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ a bɛɛ donna halala sira fɛ k'a bɛɛ bɔ halala sira fɛ o t'a to abada k'ala t'i ɲininka a la i bɛ ɲininka bɛɛ lajɛlen na o tuma mɛlɛkɛ ka jigini ni ala ka yamaruya ye a n'a ka yɛlɛli ko bɛ bɛn san 1000 de ma aw ka jate kɔnɔ na ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم ذلك عالم الغيب والشهادة كونين دي مساي مني كو دوغولين دوم مساي والشهادة نين دي مساي
ko mana da kene kan cogo kalau ta'ala ba do al-azizur rahim masa sembenti do ko hine masa fene ko ala ye ko dogole masa ye ala ye ko bangelen fene masa ye sembe masa do wala ta'ala hine fene masa ye na alladhi ahsana kull shay'in khalaqa ala de masa ye ko mun ye dan fen bela jelen dan cogo cenya dan fen dana ala fe adana cogo mina mo wasite le wiyana ahsana kull shay'in khalaqa ko fen dana ala ya beddan cogo cenya adamaden ce jugora cogo mo ta fo kali ala kunga karsa keke mishi karsa koni halala kungo fara mishiuka waniya halala kunga ninge warable ala kunga gersulani kuma talaw ala kadani cogo ya dan cogo mi mo wasise kalle wiyala kali ala ye dan fen beddan cogo cenya yiri kera cogo mina yiri kunga ka kiti waraw kera cogo mina waraw kunga ka kiti kono kera cogo mina ni yere de kono ka cogo nyumai an fene dana cogo mi ni da an dan cogo yi jinaw beti meleke beti kai fen beddan cogo cenya na wa bada khalqal insan min tin kali ala ye adama glanin damine al insan huna adam alayhi salam kayan fa adama dan folo bogode la adama alimu folo glana an ka la ala sirafe kwale allah taala ya glan bogode la bogode o de kama fo ka adama den glana ka bo bogola ame sego bogo kelena ame kla ka welo bogo kelena an yera tew an bora muna bino fa yana sisa mais adama bora muna o de bogoy tirmisi bina nay ko ala ketola ka adama dan kay meleke bla ka ta dotige du ko fambe bogola kay dotige o bela ala yo de noni ko ke muli ko jo sambinani ni mafia la folo du ko yoro ben ya la je kloru be bala bogo jeman be bogo fiman be bogo nerelama be a kloru bebe ko kloru de yera adamana o de kama adama fene dem na no to de mutmale allah taala e adama glan folo ko ka bogo de na summa ja'ala naslahu ko kofe adama bonaw naslahu ay zuriyatahu ko kofe an fa adama bonaw kale ala yo ke min sulala fushi fenye fa boray denana de boray modena boray kuluma samanana ambe fushi raka bonyona o de sulala boray no isamfe mai kuluma sama boray mokenana o boray fanana o boray denana o boray modenana kuluma samanana anyara ko fufafu o benana fenjumena ambe boro juru do de la ka tufa doni nga juru bebe kla kata branché an fa adama de fenana alayhi salam ka bebe tayi an fa adama glana ka bo bogola o bogo mi fene be ni an fa adama glana ka boala ale allah taala e tufa fendo ke ola noye abona wi noye an fa adama dewi na min sulalatin min ma'in mahin otuma fushi fen glana ka bo fen jumena min ma'in mahin ko ka bo jila jinin ka fege jila fule o de mahinwe to samara no yan to be ka bo jila jinin la fule don ngela ko adama de danco kera danco nani ala e dodda fatola batala o yan fa adama de alayhi salam ko doddana fa yera la nga batala o yan ba hawaye ko boran fa adama na do fena yera ba yero la fatola ko isa alayhi salam no boray am to fa be bela hal sharia ba fo liminge ko karsati fay e bere do ka datigi e not e jeni muso che kelente muso kelente e fadu na sababiya e sharia de be ipo a dinya la ke fene bo afaya parce que iso sala mi to ma ke sala nyimai wata muso kelente den soro ina fo che fene kelente den soro nin ke chugo nani de yira danin chugona
o tuma Allah taala ko adama kɔni dilanna ka bɔ bɔgɔ la o tuma adamadenw k'ale Allah taala olu kɛ sama sama fɛn ye k'u fosi ka bɔ ɲɔgɔn na olu fana bɔra fosi fɛn jumɛn na min ma'in mahin ka bɔ ji la ji min ye ji fɛgɛma ye a ka fɛgɛ ji min yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko ji lafulenba don k'a dilanna ka bɔ o yɛrɛ na. ثم سواه ونفخ فيه من روحه. o kɔfɛ k'ale Allah ye adama bɛrɛbɛn summa sawa ko k'a bɛrɛbɛn a bɔli min kɛra bɔgɔ la Allah taala ye dancogo bɛrɛbɛn kunkolo sen bolo disi kɔ fɛn kan ka bila yɔrɔ min na k'a bɛɛ bila o bila yɔrɔ la. Allah kɛra ko hadisa kɛnɛma na alayhi salam ko an fɛn bɛ don arijinɛ na an bɛɛ bɛ don arijinɛ na ni adama sura de kala dun ye adama da nɔnkɔ ɲɛ 60 a janya nɔnkɔ o 60 adama janya do ye a bonya nɔnkɔ ɲɛ 7 o ye jamjan ye sa dɛ o ye jamjan ba ye o de kama hadisa dɔ ko alakira ko alayhi salam ko ka daminɛ an fa adama na yanni diɲɛ laban cɛ ko dani baga nagasi de n'o tɛ fɔlɔ mɔgɔw ka jan n'an fana ye o an fɛ bi diɲɛ na maa min ka jan ni bɛɛ ye dɔɔni dɔrɔn de b'a mɛtiri 3 kan mɛtiri 3 dɔw y'a yira k'a fɔ mɛtiri 3 ye mun ye k'o sara a mɛnna mɛtiri 2 ni santimɛtiri caman dɔ kɔni bɛ yen mɛtiri 3 tigi ni k'o sara ko ten o de ka jan ni bɛɛ ye le plus grand du monde nka ni adama ka nɔngɔ ɲɛ 60 ni lajɛ mɛtiri 3 ko dɔ wa nɔngɔ ɲɛ 2 ye mɛtiri 1 nɔngɔ ɲɛ 2 mɛtiri 1 nɔngɔ ɲɛ 60 o bɛ taa fɔ mɛtiri 30 a bɛ ko an ka so jɔlen ninnu kɔnɔ wa ko n'an bɛ don arijinɛ kɔnɔ an bɛɛ bɛ don ni adama ka sura de bonya ani janya an bɛɛ bɛ don ni o lahala ɲɔgɔn na o tuma Allah taala ye danni kɛ cogo min na o de ye nin ye ka tilara ka adama damakanya ka tila ka ni fiyɛ a la wa nafakha fihi min ruhi ka tilara k'a ka ni fiyɛ adama na n'o tɛ bɔgɔlama de kun don a kɛlen bɛ i n'a fɔ denmisɛnnin ka mɔgɔ dɔ dilan bɔgɔ la k'a jɔ o mɔgɔ dilannen ni ka fiyɛ a la o ka sin ka kɛ sɛbɛ yɛrɛ ti yɔrɔ Isa fana kun b'a kɛ o Isa kun bɛ kɔnɔ dilan bɔgɔ la k'a jɔ mais nin bɛ fiyɛ a la Isa kun t'a fiyɛ a la dɛ Allah de b'a fiyɛ a la k'o kɛ kabako ye a ka mɔgɔw ye walasa o ka sɔn Isa ye na. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Kwale Allah ye mɛlila di aw ma ka yelila di aw ma n'o de ye sam'a wal absara wal afida. Allah ye mɛlila di aw ma n'o ye kulo ye ka yelila di aw ma n'o ye ɲɛ ye ka tila ka dusukun di aw ma k'ale Allah de ye nin bɛɛ kɛ Allah de ye ɲɛ bila aw ka ɲɛ dingɛ nin kɔnɔ ka tila ka kulo fana bila a ka mɛli kɛ ko ka tila ka dusukun fana bila ye aw bɛ faamuyali kɛ cogo min na na. qalilan ma tashkurun comme aw ka Allah wali ɲuman dɔn ka dɔgɔ dɛ maa min bɛ sigi k'i miiri Allah de ye ɲɛ di ne ma Allah de ye kulo di ne ma Allah de ye dusukun di ne ma i jɔn fana ka Allah wali ɲuman dɔn k'o tigi fana ka dɔgɔ ko Allah wali ɲuman dɔn ka dɔgɔ aw la kosɛbɛ n'o tɛ k'ale Allah taala de ye nin bɛɛ kɛ a mago tɛ dɔwɛrɛ si la aw bolo a ka Allah wali ɲuman dɔn la in shakartum la azidannakum n'aw ye Allah wali ɲuman dɔn ko Allah taala ba aw jigi na. وقالوا أئذا ضللنا في الأرض. أنا نتوقف أما إن شاء الله ala ka masaya dilanni cogo a y'o fɔ k'a sonsoro yan sisan bɛna taa maa minnu ka kuma daminɛ o ye kafiriw de ye o ye kuma minnu fɔ ala bɛ n'o de f'an ye yan'an k'o daminɛ ka taa dɛsɛ la sira la an b'an jɔ yan insha Allah ni Ala taala ye sigida wɛrɛ yira an na an b'o ka o kuma ta an bɛ tɛmɛ n'a ye k'o fana ɲɛfɔ ni Ala sɔnna Allahumma rabbi ala ka faamuya d'an ma ka hɛrɛ caman k'an ye اللهم صل على محمد وسلم تسليما كثيرا. فهي أحسن
an balima dɔ ka sɛbɛnni fɛn sera ma ya an kɔni ɲɛ b'a la y'a di sa sɛbɛn kana mais an ɲɛ tɛ ɲininkali yɔrɔ la وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقال لصاحب القرآن اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأ بها. وليس بنا سراء أتيك الله إني مني أما سكو دوالا مني لتري بلا كنا نبي كنا كاكا أفاني أنكو نيبي حديثالا ما سبنا كني مكما أنتا دونكو. نعم. وعليكم السلام. Abe ka blade ka sobe ka madene so na fama ala se ga flafu tey ala kambe so abama yalla ko mami be musobi bolo ay furo ke fo santan muso ma den sɔrɔ o muso ma den sɔrɔ muso ma fosi k'i la furu kɔnɔ a b'i bonya i ka hakɛ fɛn fɛn a b'a kɛ mais mun kɔni kɛra dɔrɔn muso ma den sɔrɔ san 10 nin kɔnɔ e bɛ fɛ ka muso nin bila i bɛ fɛ ka furu sa ka sababuya kɛ a ma den sɔrɔ o ko filanan furu fana se t'i ye dɔwɛrɛ furu ka fara muso nin kan k'o se t'i ye est-ce que i bɛ muso nin bilali min kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ wa an b'a fɔ furu bɛ yen cogo min furusa fana bɛ yen ni kɔni muso furusa sharia t'a fɔ ko furusa ma kɛ dɛ furusa kɛra mais e y'a bila kun min kama a t'i ni muso yɛrɛ cɛ tuguni a bɛ k'i ni ala yɛrɛ de cɛ munna parce que a kɛlen bɛ i n'a fɔ e ye denko gulon muso yɛrɛ de la den dun tɛ muso bolo den bɛ ala de bolo n'i ko i bɛ muso bila k'a ma den sɔrɔ est ce que i bɛna mun ta ni ala y'a f'i ye k'o fana bɛna den sɔrɔ i ye wa ala m'o f'i ye dɛ ala bɛ se k'i lajarabi dɛ n'i ye muso dɔ gɛn k'a ma den sɔrɔ i bɛ mun yɛrɛ ta i ye nin bilali min kɛ n'a ye ala tɔɔrɔ a bɛ tila k'i lajarabi i bɛ mun ta o tɛ den sɔrɔ wa o tɛna hɛrɛ da i kan yɛrɛ fana a tɛ den sɔrɔ a tɛ da o ma dɛ a tɛ hɛrɛ da i kan o tɛ bɛn yɛrɛ o tuma dɔnnikɛlaw ma nin kɛ furusa kun ye k'a fɔ ko muso ma den sɔrɔ k'a bila olu bɛ fɛn caman de y'a kɔnɔ a fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye i ma ala ka nɛɛma waleɲuman dɔn parce que den tɛ mɔgɔ bolo den bɛ ala de bolo e ye bagara muso ma k'o bila k'o ma den sɔrɔ k'o ka sɔrɔ den bɛ ala de bolo a tɛ muso bolo ala kira muso yɛrɛ bɛɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn muso fila dɔrɔn de ye den sɔrɔ kira ye n'o tɛ a tɔ si ma den sɔrɔ kira ye o b'a yɛrɛ den bɛ ala de bolo a tɛ muso fana bolo a filanan ye mun ye muso fɛn fɛn ye san 10 k'i bolo furu la est ce que ni e ko i b'o muso bila don min n'a ma kɛ ala yɛrɛ ka dɛmɛ ye furuba wɛrɛ bɛna sɔrɔ o la wa muso min ye san 10 kɛ furu la kaban a bɛ furu ma kuma min a si ye san joli ye hali n'an y'a si kɛ san 18 ye san 10 wɛrɛ farala kan san 28 o ma den sɔrɔ o tuma na bilakun dɔnna bɛɛ m'a fɛ ko a karisa furu sara mun y'a furu sa k'a ma den sɔrɔ ɔ fɛn min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ y'o ko tɔ da kɛnɛ kan muso yɛrɛ kun suturalen don mais a furu sali min kɛra bɛɛ sina ka bɔ a kalama ko nin de y'a furu sankun ye wa cɛ min bɛ fariya ka taa furu o kɔfɛ o cɛ fana ma sɔn tuguni parce que muso min cɛ fatura o la segin ka di furu kɔnɔ ka tɛmɛ muso min furu sara parce que mɔgɔ bɛ siran muso furu salen ɲɛ ko jogo dɔw bɛ sɔrɔ a la tumana mun kɔni don silamɛya tɛ nin tigi suwa bada k'a bila furusa a bɛ f'a ɲɛna de a k'i jija cogo bɛɛ la a ka muso filanan ta parce que muso filanan tali se tɛ ɲɛ se ka ca dɛ caman tɛ i b'a ta ni nafolo min ye k'a ladon so kɔnɔ o de se t'i ye mais n'a taara kaba fɛn min y'a musaka tɔw tali ye ala b'o se nɔgɔya parce que o tɛ mɔgɔ bolo o b'a la de bolo dɔw k'a se tɛ ɲɛ yɛrɛ bɛɛ ka tile muso fila ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ de tɛ se a la n bɛ taa nin fɛ yen n bɛ taa nin fɛ yen musow ka kɛlɛ n'u ka kuma caman ne tɛ se k'a supporter o de ye caman yɛrɛ fana siran muso filanan ta ɲɛ n'o tɛ k'aw k'a wari tɛ yen a wari bɛ dɔw bolo n'u sirannen don musow ka bɛnbaliya ko nin de ye o dun ye a tɔgɔ ye taabolo de ye an yɛrɛ taabolo de ye ka musow ta k'u bila ɲɔgɔn kan a bɛɛ cɛ ye kelen de kɛ k'u bɛɛ lajɛlen sago kɛ o kɛ man di dɛ i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la dɔrɔn ka n'u tɔɲɔ hakɛ kana yɛlɛ e kan ala bɛ taa ala bɛ t'i minɛ ni mun ye kuma la surunya la sariya t'a fɔ nin tigi ye k'a ka muso furu sa abada ka da ka ko muso ma den sɔrɔ na
Wa alayhi salam. ma bisi an yɛrɛ kɔni mun ye an ye mun ye o y'a bisi o de bɛ hadisaw kɔnɔ alakira yɛrɛ wala kala alayhisalam kuranaya bɛ jigin alakira ka kulowo la yɔrɔ min a ko jibril nana minɛ k'ale bisi a ko iqra fa qala ma ana biqari kalan kɛ a ko ne ti maa kalani fo siɲɛ 2 ko sabanan na a y'ale bisi a b'ale yɛrɛ ɲɛna k'a ni mina bɔ de ko kɔfɛ a ko ale ma iqra bismi rabbika alladhi khalaqa ka taa bila aya 5 la an yɛrɛ ye mun ye n'an y'o mɛn ko sɛbɛnnen don o de ye bisi de ye nka bisibaliya nin an m'o ye na wa alaikum salam ka jɔn dan k'a dan cogo di Umar kɛra doni bataruku bɛ ɲɔgɔn sama la kosɛbɛ u ko Abubakar Sidiki de kɛra sababu ye ka Usman na ko Abubakar Sidiki ye mɔgɔ minnu na don ko Usman b'a la mais Abubakar Sidiki ka mɔgɔw la don t'a la Umar bin Khattabi t'a la bon n'o na cogo lajɛ a kɛlɛ ko Usman kɔnna Umar ye silamɛya la na wa alaikum salam bon o ti kabako ye o k'a fɔ k'a sɛbɛnnen bɛ sariya kɔnɔ o ti kabako ye n'a fɔra ko de ye alakira y'a fɔ a bɛ Abu Dawuda kɔnɔ o de ye kabako ye n'o tɛ sariya ye mɔgɔ wɛrɛ de ka sɛbɛnni ye o tɛ alakira ka sɛbɛnni tɛ sahaba ka sɛbɛnni tɛ tabiina ka sɛbɛnni tɛ o ye dɔnnikɛlaw ka sɛbɛnni de k'a fɔ k'a sɛbɛnnen bɛ Abu Dawuda kɔnɔ alakira ko ten i bɛ se ka sɛbɛn kɛ ka don i yɛrɛ la bɛɛ kɔni b'a dɔn sɛbɛnni tɛ mais n'a ko a sɛbɛnnen bɛ sariya kɔnɔna na jɔn de y'a sɛbɛn maa min y'a sɛbɛn a ma fɔ an ka tugu tigilama kɔ a fɔra an ka tugu alakira de kɔ alayhi salatu wasalam ni kuma kɛra de ko ala yɛrɛ y'a fɔ a bɛ kuranɛ na an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ parce que e y'a ye kuranɛ na cogo min an m'a ye ten alakira fana y'a fɔ alakira y'a sɛbɛn cogo di a fɔra cogo di an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a la mais karisa y'a fɔ o sɛbɛnnenba de bɛ kitabuw kɔnɔ camanba de bɛ a ye kuranɛ sɛbɛn aw k'aw ko a la aw k'a min o sɛbɛnnen don a y'a sɛbɛn a k'a kɛ sɛbɛn a k'aw gulɔ yɛrɛ la a sɛbɛnnen don kuma laɲini tɛ k'a tɛ yen dɛ a sɛbɛnnen don mais est-ce que sɛbɛnnen de b'a yira k'a fɔ k'a kan ka kɛ ko dalilu b'a la parce que mun b'an bila baara la n'olu m'a fɔ an k'a kɛ o b'a yira k'a fɔ mun y'a sɛbɛn an tɛ to k'a kirina la ala de b'a fɔ a y'a kɛ alakira de b'a fɔ k'a y'a kɛ ni mɔgɔ min ko gulɔ dagalen don a sɛbɛnnen b'aw yɛrɛ ka kuranɛ kɔnɔ a sɛbɛnnen b'aw ka kuranɛ kɔnɔ e ko k'a tɛ kuranɛ kɔnɔ i fana filila a bɛ kuranɛ kɔnɔ mais a sɛbɛnnen tɛ yen de k'a fɔ k'a dagalen don n'o tɛ gulɔ tɔgɔ kɔni bɛ kuranɛ na jɛnɛya o bɛ kuranɛ kɔnɔ iriba nafolo bɛ kuranɛ kɔnɔ mais a nana kuranɛ kɔnɔ cogo di kuma bɛ yen a haramuyali kuma de nana kuranɛ kɔnɔ n'o t'a dagali kuma mana kuranɛ kɔnɔ bon fɛn sɛbɛnnen bɛɛ fana tɛ taa fɛn ye fɛn sɛbɛnnen bɛɛ tɛ taa fɛn ye dɛ kitabu minnu bɛ yen n'a kɔnɔ kuma yera ko maa ti ɲɔgɔn sɔsɔ a la o ye Bukhari ni Muslimu de n'o tɛ Abu Dawuda Tirmizi Nisa'i Ibn Majah hadisaw bɛ sɔrɔ o kɔnɔ minnu ma kɛnɛya kuma tɛ nin kolo jɛlen sɛbɛnnen tɛ hadisa kɛnɛma na a fɔra ko sariya de o tuma na hali n'a yera yen kitabu sharhu ka ca hali n'a yɛrɛ o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko baara bɛ se ka kɛ n'a ye dɛ mun y'a sharhu a yɛrɛ ka hakili la a y'a ka hakilinata de sɛbɛn a m'a fɔ ko alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam na wa alaikum salam yala ko ni sunkalo sera misiri bɛ fa diw pilasi ti sɔrɔ nka ni sunkalo banna o ye mɔgɔw taale ye yala k'olu tigi kun ye ala batula de ye o mɛ misiri batulaw o mɛ sunkalo batulaw an b'a fɔ a bɛ se ka k'a bɛɛ ye a bɛ se ka kɛ a y'a dabɔ ala de kama mɛ sunkalo bɛ sa waati min limana tiɲɛna a seginna a kɔ a dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ ka taa seli misiri la sunkalo waati n fana bɛ taa seli misiri la ni sunkalo banna n bɛ misiri bila o tigi kɔni ye sunkalo batola de
parce que ne misiri la seli daminɛ sunkalo kɔnɔ i b'i jija de a ka continue nɔfɛ hali ni sunkalo banna i ka continue a la o la an b'a fɔ k'a tigi ka baara dabɔra ala kama mais ni e m'o kɛ fo sunkalo sara e fana y'i ka baara bila an b'a fɔ e kun y'a kɛ sunkalo de kama a banna a ma kɛ ala kama o de kama alakira fatula alayhi salam abu hasrigi ye futuba min kalan ni ɲɔgɔnna yera a la a ko n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min kun b'a ka muhamadu bato ko muhamadu sara mais ni mɔgɔ min b'a ka ala bato ko ala ye badabada ɲɛnama ye ko ala ta ala tɛ sa kala ka sanu ka bɔ saya ma o b'a yira alakira fatuli kana kɛ sababu ye mɔgɔw ka bɔ diinɛ na kira bɛ yen kira tɛ yen i ka silamɛya kɛ parce que e bɛ ka kɛ ala de ye kira kɔni kun nana k'a yiri la i ka baraji bɛ sɛbɛn ala ta ala de fɛ ɔ sunkalo bɛ yen sunkalo tɛ yen mɔgɔ kan ka seli e ma alakira ɲininkali alayhi salam ko sunkalo nafila seli a muso de ɲininkara aishatu ko alakira ka sunkalo nafila seli kun bɛ cogo di a ko sunkalo don sunkalo tɛ o ko alakira kun bɛ jɔko 11 seli riwaya wɛrɛ la jɔko 13 k'i kana ɲininkali kɛ jɔ ninnu cɛɲa a n'a janya la mais aishatu ko sunkalo don o sunkalo tɛ alakira kun bɛ nin seli o b'a yira alakira ka nafila seli ma dan sunkalo dɔrɔn ni sunkalo banna i tɛ nafila seli ni sunkalo donna i b'i ka nafila seli o t'a kɛ cogo ye o de kama selikɛla caman bɛ yen an bɛ se k'a fɔ k'u bɛ k'a kɛ sunkalo de kama n'o tɛ ala kama baara tɛ na wa alaikum salam ayi ni bina juru ni sara i bɛ mude sara o de la sunkalo kɔrɔ min b'i la ni faratira i m'o sara fo kura nana i bɛ kura su kɔrɔlen min bɛ saratɔ la i bɛ mude suma ni o de ye bon kilo kilancɛ mude ye fitinin de ye kilo kilancɛ ani garamu 10 o tuma sunkalo ta bɛ bɛn kilo 15 ani garamu 300 ne ye jɛ i b'a kɛ kilo 15 ni tila walima kilo 16 basi t'a la i b'o bɛɛ di fantan dɔ ma ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ bɛn non o kiti kɔni bɛ a k'a ka sara ɲini ala fɛ ko kɛlɛkɛla fila sɔrɔsiw don i nana k'i b'u lafara e min yɛrɛ kan ka lafarali kɛ sɔrɔsikɛ ye marifa ci e yɛrɛ la mais kisɛ ma e yɛrɛ sɔrɔ bon kisɛ kɔni min sɔrɔ ala de kɔni ye kisi ye n'o tɛ fosi ma bali ni kisɛ min sɔrɔ mais o ko kɛ ni sisan cɛ mun ye kisɛ ci la a ma segin ka n'i lajɛ i kɛra cogo di ko kiri bɛ cogo di donc kiri wɛrɛ t'a la i k'i ka sara ɲini ala fɛ parce que e nana de k'u lafara ka bɔ ɲɔgɔn na ko sɛtɛnɛ baara a bɛ kɛlɛ min na mɔgɔ t'a dɔn a bɛ wolo cogo min o tuma na e y'u lafara n'o de ŋaniya ye ala de ye kasara d'i ma parce que fitina bɛ fɛ ka k'i ɲɛna i ye fitina bali o tuma na marifa ma e sɔrɔli min kɛ i bɛ ala wale ɲuman dɔn n'o ye i bɛ se k'o kɛ nafila seli i bɛ se ka nafila sun walima i bɛ se ka sarakati bɔ k'o kɛ ala wale ɲuman dɔn baara dɔ ye k'o ɲɛsin ala ma nka mun y'a kɛ i b'a tigi to yen i b'a ka kunya to a ni ala ta ala cɛ parce que e donna ala ko de kama i ma don ko wɛrɛ kama na wa alaikum salam yala ko dɔw tɛ juma seli ko juma sariya tɛ dugu min na de wa i bɛ fɛ k'a fɔ silamɛya de sariya tɛ yɔrɔ min na wala silamɛya sariya tɛ yɔrɔ min na ko juma man tɛ ka seli donc an b'a kumaw mɛn mais bɛɛ n'i ka kumaw don an kɔni t'a dɔn o y'a bɔ yɔrɔ kelen min na parce que ala kira ye juma seli madina k'a sɔrɔ silamɛw yɛrɛ ma caya kuma tɛ kana silamɛya sariya kɛ kira ka juma fɔlɔ ma seli a ka misiri la o ayi kira ye juma fɔlɔ seli a donna yɔrɔ min a ye jama fara ɲɔgɔn kan dɔ de ka du kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko bani salim bun auf olu ka du kɔnɔna kira ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan de ka juma seli n'u ye o kɔfɛ de a ka misiri banna jɔ la a ye mɔgɔw layɛlɛma a kɔntine ni juma seli Allahu Ta'ala yɛrɛ ye kuranɛ suran dɔ jigi k'a tɔgɔ da juma
ka juma fardaya bila kono ni juma welela dɔrɔn ka to fɛn fɛn na ka ka bila ka taga juma la ni kuma fɛn fɛn yɛrɛ kuranɛ kɔnɔ ani hadisa la critère si ma gulɔ a la fo dugu ka kɛ silamɛ jugu ye walima dugu kiri ka tigɛ ni silamɛ kiri ye ni si ma ya mais ka juma seli ye ka to ye an tɛ juma seli parce que silamɛ jamana tɛ walima ala kɛra mɔden tɛ ni dugu jamana mɔgɔw ka ɲɛma ye olu kuma minnu bɛ fɔ an kɔni b'a ye k'a fɔ juma seli bali kaw ka dalilo don mais k'a fɔ sariya yɛrɛ côté ne ye kuranɛ côté hadisa côté o kuma si tɛ mɔgɔ bɛ juma bali fɛn damadɔ min kama ala kɛra y'a fɔ alayhi salam i man kɛnɛ se ka taa misiri la juma bɛ bin ka bɔ ye musow juma binnen don ka bɔ a kan denmisɛnnin juma binnen don ka bɔ a kan tɔgɔmaden juma binnen don ka bɔ a kan dɔnnikɛlaw ye mun fara a kan mɔgɔ wɛrɛ ka dɔrɔra kama i tɛ se ka taa k'a bɛ bin ka bɔ fɛnɛ misaliya la e de sigilen don banabaatɔ dɔ kɛrɛfɛ a ka koɲɛ bɛɛ ye e de ye n'i bɔra kɛrɛfɛ dɔrɔn o ye ko wɛrɛ wulilen o tuma ko juma bɛ bin ka bɔ e fɛnɛ kan n'a danbɔr'o la kɔni k'i ban juma seli ma ko jamana tɛ silamɛ jamana ye n'an y'a kɛ ten o b'a yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an kan ka juma seli dabila parce que silamɛ jamana ye joli bi diɲɛ kɔnɔ jamana joli bɛ yen k'a tɔgɔ ko silamɛ jamana a n'a fɔra ko n'o jamanaw tɛ juma mankan tɛ ka seli yɔrɔ si la o b'a yɛrɛ juma yɛrɛ kun kan ka neutraliser ka bɔ yen tuma ninnu tɛ dalilu ye an bɛ mun faamu abada ɲininkali filanan qu'est-ce que kira mɔden tɔ dɔ bɛ diɲɛ na wa kira mɔden tɔ bɛ yen a bɛ yen parce que a ma ye ko ala kira bɔnnaw halakira o ma ye an ma dalilu ye tariku la an ma ye sira la ko ala kira mɔden dɔ ka waati la ko halaki jiginna o kan ko k'a bɛɛ si la tunu o ma kɛ o b'a yira ala kira bɔnnaw u bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka na dɔɔni-dɔɔni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka na u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo sisan t'a sɔrɔ dɔw ka silisila ka kɛnɛ ka taga fɔ ala kira la alayhi salatu wasalam a bɛ se ka kɛ nka n'a fɔra fɛn fɛn bɛ k'i yɛrɛ danbe sisan ka taa k'u ye kira mɔden ye n'o de ye ɲininkali ye est-ce que o bɛɛ ye tiɲɛ ye wa an b'a fɔ o bɛɛ tɛ dɛ parce que ni a fɔra dɔrɔn ko jamu hayidara ko de b'a yɛrɛ ye kira mɔden ye caman kɛra hayidara ye mankutu de fɛ n'o tɛ a yɛrɛ bɔnna ta ye o caman bɛ yen parce que hali an ka jamana kɔnɔ sigida yɛrɛ bɛ dɔ kɛ hayidara ye i denmisɛnnama taara ka t'i di karamɔgɔ dɔ ma jamu ye hayidara ye e ye karamɔgɔ kɛ jamu tɛ e fana kɛra hayidara ye o tuma o mɛnna cogo cogo e se ka kɛ kira mɔden ye alayhi salam Moritani ni bangera tɛnɛ walima alamusa o ye kelen ye hayidara ye i n'a fɔ an ka kɔrɔnfɛla la n'i kɛra karamɔgɔ dɔrɔn i ye sise ye n'i kɛra karamɔgɔ ye kɔrɔnfɛ i ye sise ye n'o tɛ kɔrɔnfɛ jamu tɛ sise ye maraka jamu de ye sise ye mais kɔrɔnfɛ mɔgɔw fɛ yen n'i kɛra karamɔgɔ ye dɔrɔn i ye kelen ye sise ye parce que olu b'o bonya de ta k'a da i kan k'a fɔ ko karamɔgɔ de ye jamuya ye mɛ o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko a tigilama jamu don hali i ka jamu dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛ tunu n'i sera laginɛ fanfɛla ninnu na i b'a mɛn mɔgɔ fɛn fɛn la ko alifa alifa ninnu bɛɛ ye a tɔgɔ filaw ka karamɔgɔ bonyakanw de i bɛ fɛn fɛn tɔgɔ mɛn ko alifa a bɛɛ ye karamɔgɔ de i n'a fɔ marakaw fɛ yen n'i y'a mɛn fɛn fɛn na ko fodi ye bɛɛ ye karamɔgɔ tɔgɔw de o b'a yɛrɛ k'a fɔ tɔgɔ dɔ bɛ da mɔgɔ la bonya sira fɛ o t'a fɔ komi i bɔnna yɛrɛ i bɔnna tɛ o tuma na dɔw ta ka kɛnɛ i n'a fɔ dɔw ta man kɛnɛ cogo min nka kuma yɛrɛ laɲini tɛ i ye kira mɔden ye i ti kira mɔden ye o k'a fɔ i ye kira mɔden ye ka fisa nin bɛɛ ye o ti sɔn a ba ye i ye kira mɔden ye i bɛ don arijinɛ kɔnɔ o ta ye ala kira ko baara de don man bata'a bihi amalu lam yusri bihi nasab hali n'i kɛra kira mɔden ye n'i ma baara kɛ sini i bɛ tasuma kɔnɔ n'i ma kɛ kira yɛrɛ mɔden ye n'i kɛra baarakɛla ye n'i sara i bɛ arijinɛ kɔnɔna na e ma ala bato i ma sɔn ala kira yɛrɛ k'e ye ala kira mɔden ye k'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ka kɛ kumaba fɔ ye e sara e ɲɛ b'i yɛrɛ la tasuma kɔnɔ kira mɔdenya ye nafa jumɛn ye fosi o tuma kira mɔdenya ni fɛn ninnu mɔgɔ kana fɔ i b'i yɛrɛ fɛ a la abu lahabi filɛ n ka ni ala kira bɛɛ ye bɔnna kelen ye abu lahabi mɛ a dangali ko kuma bɛ kuranɛ kɔnɔ ka tila k'a kɛ jahanama kɔnɔ don k'o fɛnɛ fɔ o fɛnɛ bɛ kuranɛ kɔnɔna na bɔn b'a yɛrɛ mankutuba nin cɛ ala mako bɛ baara de la an ka baara kɛ n'o kɛra an bɛ kisi an bɛ arijinɛ sɔrɔ n'o mara bɛ ala ka arijinɛ d'an ma an bɛ bi ta jɔya waati sera ni ala ye sigida wɛrɛ yira na insha Allah minnu ma jaabi minnu bɛ jaabi o kɔnɔ ala ka faamuya d'an ma ka hɛrɛw caya k'an bɛ sɔrɔba ma wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin ayatan surah sajdah ayatan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك
الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله طيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبادو أمبي ألو تعالى تنو أمباني نافع كم بصوابا ما أنك فتاوني كتاو أنينغني تبلا جلنا نوبرا يانغا ولندا بنيونا في تفسير سورة سجدة ala ye sura min tɔgɔda sujudu la kuranɛ kɔnɔ ale kɔrɔfɔli do an ko sura min do maka suraw dɔ do ni maka sura dun fɔra kuranɛ kɔnɔ fɛn dama dɔ bɛ yen an b'o ye a kɔnɔ o fɛn fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye ala ka kelenbantiya ka maaw wele ka taa yɛrɛ ka kelenbantiya ma dɔwɛrɛ kana bato ka fara ale ala kan a dɔwɛrɛ ye fɛn jumɛn ye adamadenw dancogo o bɔra ala fɛ yen cogo min an'u bɛna waati min kɛ dugukolo sanfɛ an'u bɛ segin cogo min na ka taa masa taala ma alaw taala bɛ nin fɛnɛ fɔ walasa saka kunu siga bɛ maa min na o tigilama bɛ se k'a ka siga bɔ yen cogo min ni dalilu caman ye kuranɛ kɔnɔ o kuma dɔ de yera nin sɔrɔ kɔnɔna na ni alaw taala y'an danni cogo bɛɛ lajɛlen fɔ k'a daminɛ an fa adama danni na alayhi salam kana bila denw fɛnɛ bɛ na cogo min n'an bɛ fɔn ɲɔgɔn kɔ o de ye bɔnaw ye karisa bɔra ye karisa nana fa bɔra ye den nana den bɔra ye mɔden nana alaw taala y'o fɛnɛ fɔ an ɲɛna k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen bɛ fɔn ɲɔgɔn kɔ o cogo de la dugukolo sanfɛla la ka tila k'o kɛ dalilu ye k'o yira kafiru la an nana cogo min na an bɛ segin ka taa ten nin bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ ko kafiru ninnu y'u kanto alakira ma sallallahu alaihi wasallam ɲininkali min ka gɛlɛn mɛ alaw taala y'a jaabi o ɲininkali ye fɛn jumɛn ye wa qalu ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam ko ni anw tununa idha dalalna o ye tununi de ye dugukolo kɔrɔ i n'a fɔ n'an donna dugukolo kɔrɔ an bɛ tunu cogo min ni dugukolo ka dunni ka bu bɛɛ lajɛlen dun ka kolow dun ka siw dun ka hali kasange min b'i la k'a bɛɛ dun وقالوا وإذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم لكافرون كوكو يلا ني أنتنا دوكولو كوروني لا ألا أفهم بسك الله بتغني على فيك كدام فين كراوريو أم بو ككلا كجلان الله تعالى كان كدام فين كراوري كنا ناني دوكولو سانفوا الله تعالى كوكو ترى كونو نومبي فيك كافري علي الله تعالى بينيويا ديما وقالوا وإذا ضللنا في الأرض كوكو ني أنتنا دوكولو كرو kada ka adamade ni shudo na dugukolo kɔrɔ kaba kuma dɔ la fɔ ni alaw taala yɛrɛ ma sɔn adamaden min su tolilen ma n'o tɛ an bɛɛ bɛ toli ni donna dugukolo kɔrɔ kaba o y'a bannen de kada ka alaw taala ko an ma k'an bɔra nin bɔgɔ la an bɛ segin nin bɔgɔ la wa an bɛɛ lajɛlen bɛ wuli nin bɔgɔ kelen na madama anw yɛrɛ ka matière première ye bɔgɔ ye n'an donna dugukolo kɔrɔ dɔrɔn o y'an yɛlɛmalen de ye ka kɛ bɔgɔ ye o de kama i bɛ su caman ye n'a donna dɔrɔn kalo 6 n'i y'a dɔw kaburu lajɛ fo n'a kɛra kolo ye n'o tɛ i tɛ fosi ye fɛn min y'a bu ye a bɛɛ tununa fasaw bɛɛ tununa hali si min b'a la bɛɛ lajɛlen bɛ tunu
san kelen san fila i b'a kaburu dingɛ dɔ wɔgɔbɛ i tɛ fosi sɔrɔ yen tuguni i tɛ kolo ye i tɛ fini ye i tɛ si ye i tɛ tamasiyɛn si ye k'a fɔ ko dɔ kun dalen bɛ nin yɔrɔ la fo ni e yɛrɛ sɔmina k'a fɔ k'i bɛ ka dingɛ kɔrɔ dɔ se mɛ adamaden dɔ yɔrɔ kɔrɔ dɔ filɛ i t'o ye kaburu kɔnɔna na nka su dɔw bɛ yen a bɛ don san 5 san 10 san 20 san 40 n'i y'a kaburu kɔnɔna lajɛ kuma o kuma i bɛ taa su dafalen dayalen sɔrɔ i b'a la kale i n'a fɔ o tilara jɛnɛja la kunun dɛ o fana bɛ yen Alahu Taala y'o kɛ maa caman ye a dɔw ye kɛra kafiri ye dɔw ye silamɛ ye mun kɛra kafiri o kɛra Firawuna ye Alahu Taala y'o ta fɔ an ɲɛna kuranɛ yɛrɛ la kale Alahu Taala b'a farikolo kisi o ka kɛ wajulufɛn ye adamadenw ma mɛ a nin bɛ jahanama kunna sɔgɔma ani wula ale ta ko tɛ ka da ka maa si tɛ ɲɛbɔ ale ta cogo fɛ nka Alakira ko a ka kuma na alayhi salam ko Ala ye nabi ɲuman su k'u dun ni haramiya dugukolo kan nabi ɲuman minnu bɛ sa k'u su dun k'a ban pewu hali tɛ nɔ ye ko dugukolo fana tɛna sɔn a ma Alakira ye nin kuma fɔ alayhi salatu wasalam o de kama Alakira musow ka so sannen ka fara misiri kan tabi'unaw ka waati u tora u b'a ka misiri nin jɔ so kɔrɔw b'a ka ci ka fara misiri kan u tora la yɔrɔ min u ɲɛ b'a la su dɔ sen bɔra kɛnɛ ma ko su dɔ bɛ yen k'a sen samara dara kɛnɛ kan kabini u y'o ye n'o ye tabi'unaw ye ani maa minnu tugun b'u la ko bɛɛ lajɛlen siranna fɛn fɔlɔ min jiginn'u kɔnɔ qu'est-ce que nin sen tɛ kɛ Alakira de sen ye alayhi salatu wasalam ka da ka Alakira ko kuma ma k'olu su tɛ dun dugukolo fɛ o tuma na nin dun y'anw bɔlen ye su dɔ sen kan est-ce que nin su tɛ Alakira su ye alayhi salatu wasalam nka o siranni min kɛra ko dɔ y'a jira ko ka kaburu jateminɛ o y'a lajɛ Alakira dayɔrɔ alayhi salam sen nin ma ye o b'a jira Alakira sen tɛ o hakilila tigɛra Abubakar fana dayɔrɔ u taara lajɛ Abubakar fana sen tɛ ko hakilila tigɛra ka da ka sen yɛrɛ yɔrɔ min ani Abubakar dalen bɛ yɔrɔ min u ti yɔrɔ kelen a sabanan ko ye Umar de dayɔrɔ lajɛ u y'a ye sen min bɔra kɛnɛ ma ja Umar bin Khattabi de sen kun don Alakira ta tɛ Abubakar ta tɛ Umar bin Khattabi de ta kun don nin b'a jira na k'a fɔ nabi ɲuman ni ciden dama tɛ Ala ka maa dɔw fana bɛ yen dugukolo t'olu su dɔn abada a yɛrɛ hadisa la Bukhari bɛ na ni a ye sahabakɛ dɔ kɛlɛ kɔnɔ a fa fatura fa fatuli min kɛra an y'a ye seyidu su ninnu u su tɛ ko u tɛ kasange seli tɛ k'u kan n'u sara cogo min jeli min b'u ka fini na o de bɛ ta o cogo la ka don dingɛ kɔnɔ o tuma na o ye su don su nin donna yɔrɔ min ji tɛmɛ sira de don a fa su donna yɔrɔ min waati bɛɛ ji de bɛ tɛmɛ a sira fɛ ji bɛ tɛmɛ a sira fɛ o tuma na waati jan tɛmɛlen a nana sogo da den ɲɛ la a ko n den a ye ne su da yɔrɔ min a yɔrɔ sumaya ka bon kosɛbɛ aw ye ne su da yɔrɔ min taga lafiya dɛ lajaba tɛ n kan dɛ mɛ sumaya de ka bon kan kojugu n'aw sera kan su yɛlɛma k'a bɛ diya n ye tuma den ye nin ye sogo la dugu jɛlen maa minnu fana b'a nin dɔɔni ci k'a ye kibaruya ɲɛf'u ɲɛna olu ko baasi t'a la ni fa ye nin sogo da i ɲɛkɔrɔ tɛ i k'a ka kaburu ta maana i ka kaburu yɔrɔ lajɛ i ka su nin labɔ fa bɛ sa waati min o y'a sɔrɔ kafiru y'a jogiya kunkolo de la biɲɛ de kunturula kunkolo la yan'a ka sa biɲɛ bɔlen biɲɛ da min bɛ yen a bolo tora o de da la parce que o yɔrɔ de tun bɛ k'a dimi a bolo tora o de da la walasa ka jeli kunbɛn Ala y'a ka kalifa minɛ k'a bolo dalen to o de jeli da la o tuma na bolo dalen toli min kɛra o la u y'a bolo sama ka bɔ yen ka bolo da kɛrɛ la u b'a su don dingɛ kɔnɔ waati min a yɛrɛ y'a bolo kɔrɔta tuguni k'a da jeli nin na a salen don nin t'a la dɛ a su de ye bolo nin kɔrɔta tuguni a y'a da jeli la u y'a bolo lajigin tuguni walasa u b'a don kaburu kɔnɔ cogo min k'a ye bolo kɔrɔta tuguni a y'a da kunkolo la u y'o fɔ Alakira ɲɛna alayhi salam Alakira o k'a y'a to yen a bolo bɛ cogo min a kunkolo la k'a don dingɛ kɔnɔ o cogo la a donna dingɛ na o cogo de la ka waati jan kɛ a nana yira a denkɛ la k'a fɔ a dara yɔrɔ min k'a yɔrɔ sumaya ka bɔ ko k'a ta ka bɔ o yɔrɔ la ka bila yɔrɔ wɛrɛ la denkɛ kelen k'o fɔ karamɔgɔ ye o y'a ye k'a fɔ k'a ye mun yira a la k'a bɛ se k'o kɛ parce que su mana fɛn fɔ ɲɛnama ye a bɛ lajɛ de est ce que su ye mun da i ɲɛna baara min don a bɛ bɛn silamɛya la o min a ti bɛn n'a bɛ bɛn sariya la baasi si t'a i n'a fɔ i sara i fa sara i ba sara u nana sogo da i la k'i ka to ka sarakati bɔ o ye an b'a ye o ti baasi saraka kan ka bɔ su ye walima balima minnu bɛ yen i ka to k'a ka sinji tugu an b'a fɔ olu ti baasi
ikana misirila taga dabla de olu shite bashi ni shu olu kuma fo an b'a fɔ k'i ko olu baara kɛ bashi t'a la parce que a ma kuma kura fɔ a yi hakili jigin de nka ni shu nana sogo da i ɲɛkɔrɔ ko karisa n b'a ɲini fɛ tɛnɛn o tɛnɛn i ka sɔ ni dɛgɛ i k'o kɛ sarakati ye ne ye an b'a fɔ sɔ ko kuma ma fɔ saraka la dɛgɛ ko kuma fɔ saraka la su man kan tɛ ka fɛn kelen ta tɔgɔ ma k'a fɔ e ye i kɔni bɛ sarakati bɔ a ye ala ko hinɛ lasa ma mɛ a y'i bila i ka sarakati min bɔ nin a dabɔ kun ye mun de ye n'olu fɛn sugu ye sariya kasɛrɛ jɛ dɔrɔn an b'a fɔ i man kan tɛ ka baara kɛ ni o ye an dun ka hakili to a la an ka jamana a caman bɛ ka marise ni su ka kumakan de ye dɛ i bɛ karamɔgɔ dɔ yɛrɛ ka sugura mɔkɛ la k'a y'a fɔ ta o fana bɛ fɔ an ye an bɛɛ bɛ girin a kan dɔ b'a fɔ ale sugura fa la ko fa ye nin fɔ o bɛ fɔ an ye an bɛɛ bɛ girin a kan san kalo 12 su ka lahala de bɛ ka baara jamana nin kɔnɔna na yan a ye misibo bɔ aw ka da la walima a ye finiw siri aw denw sen na a y'aw denw kunkolo dilan a k'a kɛ turuba damadɔ ye hali a ma tɛmɛ kalo damadɔ kan yanni jamana ka ɲaami nin cogo la an musow n'an denw n'an baw a caman kun digilen don ka kɛ denbakun ye nin waati la dɔwɛrɛ si tɛ karamɔgɔ dɔ de y'a lakale jiraw y'a yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛna jamana sɔrɔ bɛɛ k'a kɛ ta n'o tɛ a bɛ ɲɛsin musow de ma an bɛɛ girinna o baara la o tuma na ka baara kɛ ni su ka kuma ye walima karamɔgɔ minnu bɛ filɛli kɛ olu ka kuma ka ye n'o lahala kɛra an b'a fɔ k'o ti bɛn sariya la baara ti kɛ n'o ye n'i ma ɲɛ o kɔ i b'a dɔn i b'i labɛn filankafɔya de kama ala k'an kisi ka bɔ o ma waati jan tɛmɛlen a nana fa kaburu wɔgɔbɛ k'a bɛ fa labɔ ka taa da yɔrɔ jalan dɔ la parce que ji bɛ ka tɛmɛ yɔrɔ min na a b'a ka fa degun a nana su lajɛ k'a kelen bɛ i n'a fɔ ni maa sara sɔgɔma i y'a su dɔ wulada fɛ maa min sara sɔgɔmada fɛ k'a su dɔ wulada fɛ san caman tɛmɛlen a nalen kɔfɛ a fa kaburu wɔgɔbɛ a nana fa su dalen sɔrɔ cogo kelen de la yɛlɛmacogo si ma y'a la a kelen ka fa labɔ a commencera k'a bolo ta ka bɔ jeli nin na tuguni a donna ni bolo ye cogo min k'a y'a bolo sama ka bɔ jeli la k'a da a bɛ fɛ k'a don kaburu filanan na waati min fa tilara k'a bolo ta tuguni k'o da kun na jeli la tuguni ni siɲɛ wɛrɛ la a y'a bolo kɔrɔta tuguni k'o da kun na jeli la o ko a masakɛ k'a to yen ka da k'a ka ca ala fɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la maa bɛ sa k'i to la ala min na kiyama kɛnɛ kan i bɛ wuli n'o la ala de o tuma siga t'a la nin fa bɛna wuli hali kiyama kɛnɛ kan ka sɔrɔ kunkolo joginnen don bolo fɛnɛ dalen bɛ kunkolo la nin cogo la nin bɛɛ lajɛlen ye seereya ye k'a yira kɛnɛkanmaw la ko nin sara seedu suya de kama o tuma na su ka lahalaya ani kaburu ka lahalaya alakira ye caman fɔ a la su dɔ bɛ yen o tɛ toli nka hadisa dɔ bɛ yen ko baara dɔ bɛ yen ko n'an y'o to yen kan su tɛ toli o hadisa ninnu ma kɛ hadisa kɛnɛma ye ala yɛrɛ de bɛ sɔn dɔw ka toli ala tɛ sɔn dɔw fɛnɛ ka toli an b'a ko sɛmɛ ka taa alaw ta ala de ma kafiri ninnu y'o kanto ko ni anw nana tunu dugukolo kɔrɔ a idha dalalna fil ard n'an tununa dugukolo kɔrɔ a inna la fi khalqin jadid yala ala bɛ se ka anw dilan ko kura tuguni wa parce que an tolila kolo bɛɛ mɔɲɔgɔra bo bɛɛ tununa fasaw tɛ yen siw tɛ yen an kɛra bɔgɔ ye kaba yala an bɛ se ka segin tuguni ka taa dilanni kura wɛrɛ ma wa bal hum bi liqa'i rabbihim lakafirun alaw ta'ala ko nin tɛ kuma la surunya la ko ninnu bɛ fɛ k'a fɔ e ɲɛna de alakira alayhi salam ko n'an sara o y'a bannen ye kiyama kɛnɛ kan ko wulili wɛrɛ tɛ yen o bɛ fɛ k'o de fɔ dɔrɔn u tɛ fɛ k'u tilen k'o fɔ o tuma na n'an sara an ka wuli tuguni k'an jɔ ala ɲɛkɔrɔ k'o de tɛ tiɲɛ ye kuma bɛɛ lajɛlen bɛ mun nɔfɛ o yɔrɔ de ye nin ye na. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم قل أفوي يتوفاكم ملك الموت كم ملك بنا أو نمنا الذي وكل بكم ألو تعالى ملك من بلا أو نمنا أسي ملك بنا كباردو ملك بتي نمنا يد ملك من بلا أو نسمالي كما كو ملك بي أو نمبو كو كافوي أبانا malakul ladhi wukila bikum meleke min nana ala fɛ ko nunu nimine ko meleke bɛ aw nimine parce que Allah taala melekew ka ɲɛmaya Allah taala y'a ta ka di meleke bannani de ma meleke bannani jibril ale bɛ jigin ala ka cikan ye k'a di a ka cidenw ni nabi ɲumanw ma ani ni dugu min kan ka halaki Allah taala y'o ko bɛɛ lajɛlen to jibril bolo kelen a filanan mikael ala ye sanji ko ani danfɛnw ka garijɛgɛ ko ani sumaw ka bɔli ani yiridenw ka fale ala taala y'o fana bɛɛ kalifa jɔn na o de ye mikael fila a sabanan
malakul maut parce que togo wɛrɛ si mana ale la kuranɛ la ni hadisa ni malakul maut tɛ an b'a mɛn ko azrail ni mana ala kira ka kumakan na alayhi salam azrail min nana israiliyatu de la israel olu yɛrɛ ye tɔgɔ min ta k'a da malakul maut la ko azrail o de sɛbɛnna an ka silamɛ kitabu dɔw kɔnɔ mais ka ko dalu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɔra la Allahu taala yɔrɔ kira yɔrɔ ko saya mɛlɛkɛ tɔgɔ ko azrail an ka ɲinini kɔnɔ an ma bɔ a ka fiyewu o tuma la o saya mɛlɛkɛ Allahu taala ye nin bɔ bɛɛ lajɛlen kalifa ale de fana na saba a nanina israfil o israfil Allahu taala ye diɲɛ wuli buru fiyɛ an bɛɛ ka sa buru fiyɛ a n'an bɛɛ ka kunu buru fiyɛ Allahu taala y'o kalifa ale de la o b'a yira baara wɛrɛ si t'ale la fiyewu ni buru fiyɛli tɛ ka buru fiyɛ bɛɛ ka sa ka buru fiyɛ bɛɛ fana ka wuli ale ka baara ye nin dɔrɔn de o tuma ni mɛlɛkɛ fɛn fɛn tɔgɔ fɔlen filɛ jibril mikael ani israfil nin bɛɛ kɔrɔ ye kelen ye a bɛɛ tɔgɔ de ko abdullah mɛlɛkɛ jibril tɔgɔ de ko abdullah israfil tɔgɔ de ko abdullah ayiwa mikael tɔgɔ de ko abdullah ka da ka nin kelen kelen bɛɛ tɔgɔ de ko ala ka jɔn israfil ayi abdullah ala ka jɔn mikael ayi abdullah ala ka jɔn o tuma na bɛɛ b'o cogo la ka fara jibril kan nin bɛɛ de ko Allahu taala ka jɔn kɛ o tuma ni mɛlɛkɛ ba naani fana ka ɲɛmaya Allahu taala y'o ta k'o di jibril fana ma alayhi salam o b'a yira ko mɛlɛkɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔya bɛ jibril de bolo o kɔfɛ Allahu taala ka sɔrɔ ka bɛɛ ka baara d'i ma nin t'a yira k'a fɔ ko ninnu bɛ ka ala dɛmɛ dɛ ayi Allahu taala ye ala ye kabini ninnu tɛ yen ala y'a ka bɛ to a ka ala yala hali ninnu bɛɛ lajɛlen salen parce que jibril bɛ sa malakul mawtu yɛrɛ bɛ sa mikael bɛ sa israfil bɛ sa n'olu sara jɔn de bɛna ala dɛmɛ baara la o b'a yira k'a fɔ ninnu bɛ yen ninnu tɛ Allahu taala b'a ka baara ala ye ninnu dilan k'u bila baara min na o de ye nin ye i n'a fɔ ala ye fɛnɛ bila baara la cogo min na dugukolo sanfɛla la o tuma ala kira a f'u ɲɛna ko yatawaffakum malakul mawti allazi wukkila bikum ko saya mɛlɛkɛ bɛna aw bɛɛ faga ala ye saya mɛlɛkɛ min bila aw ni bɔli la na summa ila rabbikum turja'un aw ni samalen kɔfɛ ka bɔ k'aw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ka segin ka taa Allahu taala kullu nafsin dha'iqatul maut summa ilayna turja'un ko ni bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa Allahu taala o b'a yira aw bɛɛ bɛ sa hali silamɛw yɛrɛ an si tɛ to yen mɛlɛkɛ min yɛrɛ bɛ nin minɛ yala a fana bɛ to yen wa kɛlɛ a fana bɛɛ bɛ sa de nin bɛɛ bɛ sa ka maa min yɛrɛ ka fɛn min to yen yan'a nin ka ben o ye saya mɛlɛkɛ de ye ala ka danfɛn bɛɛ bɛ sa saya mɛlɛkɛ de ye ne ta hali sitɛnɛ saya mɛlɛkɛ de y'a nin bɔbaa ye o e ma ye a fɔra ye k'a ka sujuru bɛ adama ye a ko ayi ala ko tuma nyi danga bɔ n ka hinɛ kɔnɔ a ko ala n b'a ɲini fɛ i ka makɔnɔ ila yawmin yub'athun bɛɛ bɛ wuli don min na i ka makɔnɔ i fo don ala ko ayi dɛ n bɛ makɔnɔ ka taa bila wagati la ila waqtin ma'lum Allahu taala ye waati min danna tigɛ i ye i bɛ jɔ k'o de waati makɔnɔ o b'a yira sitɛnɛ fana ni bɛ sama Allahu taala fɛ mɛlɛkɛ maut ale de bɛ jibril ni minɛ o mɛlɛkɛl maut ale de bɛ israfil ni minɛ ale de bɛ mikael fana ni minɛ ale de bɛ sitɛnɛ ni minɛ bɛɛ ni minɛlen kɔfɛ sisan ka ban a tɔ bɛ to jɔn yɛrɛ ye o y'ale yɛrɛ ye yala a bɛna to yen wa tɛ to yen abada k'ale fana ni minɛ ba k'o bɛ kɛ Allahu taala ye ala de b'ale ni minɛ n'ala y'ale ni minɛ sa o b'a yira danfɛn si tɛ yen tuguni bɛɛ sara mɛlɛkɛ bɛɛ sara jinɛ bɛɛ sara adamaden bɛɛ sara pankamana bɛɛ sara fofodisi kan bɛɛ sara sen 4 sen 5 ka taa bila sen 100 o bɛ dan fɛn fɛn kɔrɔ ala b'a bɛɛ faga bɛɛ sara o de kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram fɛn o fɛn b'a sanfɛ k'a bɛɛ bɛ ban ala b'a bɛɛ faga k'a tɔ bɛ to ale Allahu taala kelen bɛɛ de ala kira ko alayhi salam bɛɛ salen kɔ san 40 ko Allahu taala bɛ ɲininkali la a b'a fɔ aynal jababira aynal mutakabbirun ayna muluku dunya ko senkolabaw bɛ min masakɛbaw bɛ min minnu ye diɲɛ mara ko bɛ yɔrɔ jumɛn san 40 ala bɛ ɲininkali la ala ti jaabi ko san 40 kɔfɛ ala b'a yɛrɛ jaabi o ye fɛn jumɛn ye lillahi wahidul qahhar ko nin bɛɛ bɛ masa kelen ye mun ye karabali masa ye san 40 kɔfɛ de ala bɛ sɔrɔ ka fɛn fɔlɔ min na kunu ko ye israfil
ko Israfil folo be kono do ko malakul maut do ko Israfil folo ko de be kono o ko fa be yamara dama ka buru fiye nay buru fiye faidahum qiyamun yandurun ambe be wuli kan jo anse nga nyeba ga kala kala yorola asa nya yere soro dugula ma dele ka se dugumina yoro jako ko ne kungulo bi ta yoro chamana ibaga yoro nyini wala sayki do maga yoro shiti ambe be wuli kan jo anse nan golo fininti mashila hal garki se kele ati mashila keneka chefara musoka o fararo min Aisha ko ala kiram alayhi salam ko ala kira afo do chewni musoti na nyogona je e ka chew la wuli finiti mala ka muso la wuli finiti mala am be ka wuli kelenka afanti na nyogona je ala kira ko Aisha radhiyallahu anha ko ala shetu ko nya jetige ka bon ka time nyogona je ka asa adama de me nyogona je de ni hakili siglen ni hakili sigitei ibi time dola reta do ti mawusi sana mala ngami ti menyo na fanka mo gume nyo ngushi ite melen ko feda amban ko fle karsa do akara chogodi wasura hakli rete la yere o ye jinya tayya kama na gwam fitini kama ite mere do magala imado na fura kiyama kene kan kantina nyogondo o kana barila da pasu o kama na gwam kan bon katime jinya tani kaya ko bandala kiyama kene ka anyere hakli te jigola ya no kera ala be wole madda do bla ko ka wuleli ke ko beka nyo soroya ni woleli kerasa am bele jele ni bitama kata am bede betu woleli kala no katan jo kene bilibili badoka samba biduru minan joy kirira matige folo ala damma do ma shika dossier la folo san wa biduru an jole no ansenka ambe wo show de la do wo shijibu mina usen samara do wo shiji genengala do ta chamanche do washijibu mine ukana do bunno washijila wa washiji sumalente de washiji kalamande do ambo la yorami kalauta la be groupe wolum vlata ka boni bara kono no e geley katabla kala roshi sunako sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu amma yini ala fa wala roshi ble ala kaneni aw bela jelen surala tumana Allah ta'ala ya fokira ya alayhi salam afoni manunu nyina ko meleke be nunu ni mine abu be faga usalin ko fe ka bebe klaka sigin tugunin ka ta Allah ta'ala na'am walau tara idil mujrimuna nakisu rusihim 'inda rabbihim walau tara a kuni yeli kenni do munebe idil mujrimuna nakisu rusihim wati minay be ko jugu kala bawye ukun sulelenu inda rabbihim uti Allah ta'ala yorala a koni yeli kenindo nimisa kambade bina fonindo idil mujrimun nakisu rusihim inda rabbihim ko jugu kala baw ka be kun sululenu akana mayina fo be ka bunya dalimbe mamin ka sigidala na fara ko fenam na rasulalila be kana ala kore akungolo bi se ga korota kun sululenu ngolo ti korota bada kam malaje walma mami be ko dambe tigido kamene jene yala akun sululen kadaka ye barake mogo mimine ni barami jako ay kumbi kunsul iseka fushilaje koni ye kujugu kela bawye kiyamma keneka abe kun sululen do tigi Allah Ta'ala kerefe obe mufo ربنا أنتجي على أبصرنا أو يليك بدا وسمعنا أو يملك بي أن يودايل لبي فين فين كوني غالوين أمبولو جينا أن يبي تشين دويا وأن كنت فيك فين فين مي كانتو جينا أن كلودونا بلا ينبيالا ربنا أبصرنا وسمعنا أنتجي على أن يودايل لبي وأن كلو فين بفين بلا بي نعم فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون farji'na alamba nyini fay kanna siganga tajena nansra jena be munkay na'mal soliha ambe tabara nyuman de ke muna inna muqinun kadda ka on liman yarasa jay ka koy ci tande wala tahina manas ala kana ni misani donde ne ni misa don bay sa boy ala on klod dayle la ka nyew dayle ala me fenkilim pe di nyini fe farji'na ala nasigin kana jena
na'mal soliha an banta ke bar nyuman da madde anti ko jugu shike tukone inna muqinun tinyera la on dara e alalasa on dengene yara je ka ko yi tan o tiye sabatile ala yo tinna fashinya e ma firawna ni bokma yani meleke ka sama ngafana dara alalake ayafo suratu yunus la jabe akom fene dara masalabbe bani israila kawkum masamiye kele wani firawla fene faralu ka ala ke kele wasro meleke sirama kaba Allah ta'ala ko bi al'ana wa qad asayta min qabl ibo fo bide kasro yesu soli chamanke kako ikani kuma kani kati nafa jamma kallimana bin nafa yanin yakadasa yakane inna allaha yaqbalu tawbata abd ma lam yugharghir kala be jonka tubi mine madamani ni masay kan gonona nga sayam meleke jole kaba e ko a ala tinya do koy tinya relantoy doni ndia nga sigi bara nyuma nga wala tahina manas tibuli wati tinimisa kuma chama wati fene ko kafiru kanimisa wati flene alan klo daile la an yawbe kola ala anda singin kana jena anga bara nyuma chama ge o kuma bala ne ya finyena wala anda temele ngwala kira ko alayhi salam ma kelen pe de sarani ala yala jwa nyekoro ko mun kadi ngo kiye ma kele mun de kadi nga kiye o ye joy abdullah ibn amr ibn hiram jabir ibn abdullah wolofal mo bado de ala kreere ya tanu akadana yala ka kalfa fendo kalfala itita fa ko fiyo wa saraka juru chama de toala e bado aka juru soro la chego de ya tel madana ya ba kan dugu kono mogo binu bulu fewne kalfala karsay jantonina aba funyana kwai wa kalfate de ika juru de bena parce que na kira kalfai na ciena sarateni neci ni ka fen kalfai bal muslimela na shuera wal ma na ciena saralitala meni ye juru do ala anyana manya sai ka juru de ba tigila basara ale rabi kanto wartugo ma ko kalfate de ka juru de bena kada ka se ka kai ka fembe ci na ci na wala sai kana na bone ka fena an ga ka juruye asara ka juru min to ala ni ndo do anambe juru ta chugo mina utikele fiyo tikele kele kan ga kai na fosini uhudi kele aya dinge wole ka do sokono jabir fane ce bay ay hadisa chaman bala kale jabir ibn abdullah akunde dugu kolo sanfen bi mashika kum mandine ka teme ka ala kira ko fa alayhi salam ngolo dendi ye ika ko kadinye katime beka me ala kira kadinye katime kanda be mun finyana amina ta kelemina sini ma shu folo munun be bi kene kan ne bala abaga ni fade ma folo munun mina sa kele kene ka ne bala fa kunu awwal maqtul ma folo munun be sa ne bala ngani sarande femmi hammin bena kusobe o yen kana jurude juru ka cana de juru ka cana nin sara i ka jurumantigi bɛ fara ɲɔgɔn kan i ka ɲinu fɛ fa kɔni sara a ye mun to nin nakɔ foro do tamoroju damadɔ b'a kɔnɔ ni aw jɛna aw bɛ nin tilaw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw ma sɔn a bɛ n kɔnɔ ni ala ye nɔgɔya kɛ n ye n bɛ n fa ka juru sara a ko i kana tulonkɛ n ka juru la dɛ i bɛ baara fɔlɔ min kɛ n kɔfɛ o ka kɛ n ka juru sara ye yɔrɔ nin n'an ka avenir kuma tɛ kelen ye dɛ denw fara ɲɔgɔn kan n ka du dɔ bɛ kalabankura dɔ bɛ kalabankɔrɔ dɔ bɛ ɲamakɔrɔ mun bɛ lafiyabugu a b'o to luwansew bolo ye tɔ ninnu y'aw yɛrɛ ta ye karisa ka juru bɛ na karisa ka juru bɛ na fa min b'o fɔ den ɲɛ satɔ o man ca da sale kɔlen kɔfɛ de maaw bɛ na n ka juru b'i fa la a tɛ hami ni juru nin yɛrɛ ye k'a sɔrɔ i diyara ala ye cogo cogo ni sara ka juru to i la i ni tɛ lafiya bada fo juru ka sara n'a ma sara i ni tɛ lafiya a y'a fɔ cogo min a kɛra ten kɛlɛ kɛra don sɔgɔma maa fɔlɔ minnu tora a la nin cɛ yera a la abdulayi ibn amr ibn hira a fatura kɛlɛ kɛra a banna a fatura kɛlɛ bannen alakira y'i kanto sahabaw ma alayhi salam a ko alaw taala ye ci dɔ fɔ ɲɛna ko n k'a fɔ aw ye a b'a dɔn mun dɔ wa o ko ayi ko an balimakɛ min sara kɛlɛ la sisan n'o ye abdulayi ibn amr ibn hira ko ala y'a la jɔ k'a la wuli k'a jɔ a yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka kuma fɛ ko ala y'a fɔ a ye ko mun ka d'a ye a k'a ka ye nin fana ye bonya ye sa dɛ
e ka kalanke ka ganye ifaki wele kana ndi munde kadi jina nga dima yoro me chama fay de mfa kadi ka vila kelen dia ika mablu kura kelen fana sanga dia ka bitigi do dia kani ke foni hakili majigi munna no tay ba be fo ngani ko ala kadine kana sayin kana jina nsara kele mina nga kele were ke tsuguni nga sawla haminan ko ti kelen yimiriya ti kele ala ko ay ne yalla yuruta ma fen sere ya o te segin kata yin fetuba nala bi ma la sigi akunganga ni na sigi o me kafiru fleka fota farji'na na'mal salihah ala anna sigi anga bara nyumanke inna muqinun on dalembela nala bi ma la sigi akunganga ni chela sigi abdullah ibn amr ibn hira ala ko ayi neti mashila sigi ni siraya o te nabi nyumala o te chidena o te mashila dore fo akwala usman ni masonga sigi afo muhammad e jona kwa na kan mogo ukana timina goya de kuku jije ka ala malaika sira tobotolika kadaka e bonya min kene ni fenfe sara e ka dine korotalila o fene beni bonya nyogona de so kafuyi ala ko usman boko ni la yurudi mambo chifo ko yoro bela allah taala yi wa jiga ala kiraka ka chini fay ni kunye qur'ane ayat dode ya kume kalan qur'ane kono tagalen yede yala sona ko ka joshi ka bo qur'ane na kabla hadisa kono note qur'ane aya de kundo akume kala min che koni abdullah ibn amr ibn hira tay nimbane barato to rafen jumai asara ka jurumin to ala ambe do ke an sabdo kana soro wali juru kele manshila kadaka ni sara ni juru ya che mai asara ka jurumin to ala denge tarase juruman tigi bema akone fasara ka ude ka juru to ala ko awo otuma ne fasara ka femin to o yeni na go forode awteni klawni nyonche mfa kala fiya kaburu kono juruman tigi ko ni tamuru bambo wa eni tali ma kelembo kuma teni jama chaman ka jeni tamuru furula ni tambo tarafa ala kirana alayhi salam ko ala kiraka kuma ofe ala kira wole ka kuma no ko ala kira am be ga janni woro ko o man no ne tiere la o mano am be ka janni woro ko amano ala kira ko bashital ko mo lude tay juruyi umma son ka yafa ala kira ko jabirma ako sini sogo may be sole ka do ifa ka tamoro furo kono tamoro fen ye qualité kilenye ibo be dentige ka tonto tamuru kise kuma bo ibolu to adama chamanche taw ibolu to adama tamuru fitini ibolu to adama tamuru munu blene no lu to adama munu fine no lu to adama tamuru kachale tamuru qualité be tafo ke mesaba yoro ante dore doya tamuru kise kuma bani kise fitini ko tamuru kise kachande ni tarara jamana kan ibe tamuru yi mata tamfe ya akacha jabir sollaka do faka tamuru furula ka betige kra ya fu chugomina kanatu ni ya tamuru be faranyonka ate jurumani tigi kelenga jurusa ma ya betonto ala kira ko ni ya tondoro ye ka barabane ikana chifonye ki clara ay tamuru betige ka tun anana ala kira wele ko ala kira clara tamuru tonina ala kira ko tay faka jurumani tigi be wele kana atara faka jurumani tigi be wele kam be ka nyogon soron faka tamuru furula abenna le jabir ko kala nyabala kira la bigi sonsoro tamuru ton kuna kelen nana ni sonsoro tamuru fiman to kuna kabe kuma do fo ale tado kuma min do de abini sonsoro tamuru blen ton kuna abe kuma do fo ale tado ala kira yi sonsoro tamuru be kuna o chogo kelena tamuru mi ni ya be franyonka ka di ma kele mata ka juro sara ma klale ako jurman tugu ma ko be kane ka tamuru che e ka tamuru mude joli kuma kela ne ta kun mude keme sabai ace tamuru mi ndume kene ka o titi mali mude duroka ala kira o kiga mude keme sabaci o baka keme sababbe ce kaka boro fakata yana ka ce tamuru kuma chugo mina na wulla tamuru bo chugo kelempenda fushi mabwala abe ma flana wole kana ifene kan itata o fena bini biri kaka tamuru ta kata no fene wole la o biri tola tamuru to chugo mi o be wuli ka tamuru to chugo kelena fushi mabwala aye jurumantigi beka juru sara o chugo kelempela aklara yoromi ay jabiru wele ko sisan tamuru to ni dogon tay alors que jabir kelimpe de chey to bele jile balma musoy ko tamuru toy ini balma muso to tay tamuru nun chey katanay jurmantigi be ka juru sarala tamuru fene clara ka ke balo e tuguni nunu ka de maya nalu taala ka chide ni nyote ma bi sakaninke kalla wa hasha jabir ko ale dara la ko jala ka chide ala kan nabi nyuma
ni bonya kera fay ala yi bonya bata ka dale yere fenam hali dinga ni ka bonya ka cande tali nyeni an hakle jigna mun anda bina so ma insha Allah ta'ala otumana nunu ya nyina ala fe kwala an nasigi an gana jena wala sanga baranyu ma reke e ala ka ya famu chugon kadaka kaun dare yela ala yu jabi chugodi ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولو شئنا ألا كنا يألجيا لآتينا كل نفس هداها كالي ألا بنين كلين كلين بكا كاندا دام وكرا فنجمعي ني ألا كن صنع كافرتي يدوغو كلو صنف كابي بك إسلامي كنا لي ألا كن يالا يني كن نين كلين وكلي كاكمبو بكاندا ma shi tafili ma ta fa kwala ko tice me o makalo ta ala sabai na walakin haqqal qawlu minni ko kunya wajibiyara kabwali ala yoro kuma kan wajibiyara kabwali ala yoro nan to do an ba fode haqqal qawl alayya kuma wajibiranka kada ka yi sanfɛ mɔgɔ dɔ y'a jagoya i ka i k'a kɛ tan mɛ ala ta ti tɛ dɛ haqqal qawlu minni kuma wajibi yɛrɛ ka bɔ Allahu ta'ala yɔrɔ ala yɛrɛ de ye kuma dɔ wajibiya a yɛrɛ kan o ye fɛn wajibiyalen jumɛn ye لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين kali ala bina jahannama fa jinani adamadewna ube kali ala yo wajibiya kaba wa ko ti bo ama tukuni de ti bo ama nya wajibiya abete fushita bali ne wa kuma fiyana ga time ngam mana ko do wajibiya ngoni tike ni delikela unana ngame bo anga wajibika ame jenge ka bo aka kuma ro la fino de kayinde misalala ala yara ko qur'ana kono subhana kuma shi kanale alaka ko ke bala miniye kiti nyuman gede ikuyi musoma kiya furusa delikela nana ko hinala iko ayi enyen kale ka ba furusa ran ko ni ya bane ne o koy masabali alla do ka kafara bo ayi kafara ko talasa nin ko furusa ra bana ala ko ayi iye kaloli min kenela kafa tedu ki ka o kale libla iki musolla do ka kafara bo o de kafsa katime ka toy ka kalleka o ya dama de untai mais ala yere ko jahannama bende fonga kafiru do akono a jinala mani a adamadina ma ala ka o kuma kante wuli ka boyi o sabatileno do de be o de kama ko kale kuma kan wajibiya ka bo ayre yoro la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in kumbe jahannama fa jinani adamadewna ube a kafiru mushriku munafiq abebe do jahannama kono jinana adamade olu de be jeniyo no te nyebe saga munu na nyogon tula olu te fushi do jahannama kola inyebe wara munu na kan nyo amene fushi ere sigile nyebe wara la baka boli kungo kono fendo ko yoro ni kele woro abamina abafa ni dimina ko nyi wara ka tonyole kabo ala ya fene danse ni abi dumini ka chogoti ni ya fene ka dumini chogodi ala ya dayire mede dam nga halna wara do ya wara nyogon tonyo o te do jahannama kono de sini ala bolu tajuru sara nyona de no kera ka ban olu bebe ele maka ke boye warabba muni warabba min kin nama yafa kiyama o ba tajuru sara no bana bogo samaw no bana bogo anga mishiu muni nyogontu no bana bogo a bebe ele maka kai olu be ele maka ke boye ka kafiri de jolentu wa yaqulu al-kafir ya laitani kuntu turaba ko yorode la kafiri bi kanto ne kanata hala laka ne fana ke bogoy ina fay warake bogoy chogon o bala kuma tala de ke to nyena imayina ala fe kala ki ga waray eddan to kay ni fembe eki bala batuma kala ke bogoy kiyama ko kuma tala kali ala be jahannama fa jinani adama dena be ko jahannama bi fade don gelo ko war jinade te fa no te jahannama be fa abe fa ma te fa ni dan fen ka doni ko place masro ay ala yara de be kla kafa yawma naqulu li jahannam halim talat wa taqul hal min mazid ko domina li ala ba fo jahannama ma ki fara
janama be Allah ta'ala yinika hal min mazid ala alisa dore be kala donwa wasru adamadin chayra kono sadde wasru jinaw chamam baba kono khuzuhu faghullu thumma aljahim sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku ayu mine ayu donege jolokola ayu fofo ayu fili jahannama kono ibeni ndi me kafiru madro ayamine alakira ko ali salam kafir dobe fili erebi toro janna ka kono chikame jahannama kono ibba kono chikame akeleme ina fo demsanu nu e peremene pere hamala mishila ibe fendo glone yalla ni ma fendo do abe mishi jeli sama be balo ala o ba fama ko pere o pere ni demsanu ya mene nu ya bla tasmana tenma kono faleno ibe tasma kele yoro ka kono chi erebo propro manga me tasmana wo fleka propro demsanu bolo chogomi ibe janama kono den fene kono chikame o chogode la jahannama kono na abebe prempre wana kono chira o ta salene kono kachiani alaka kono glan no la yoroni kele ina fa madili kachia shite korbanchi parce que sata sayatiwu aba kono de wala saka la jabandene alakira ko alayhi salatu wassalam kono alayni kuma fo jahannama makifara aba ko ala alsa dore be ko jahannama ti fa ko foni alayi senda ka hatta yad'u arrahmanu alayha qadama ko foni alayi rey senta ka da jahannama ka nala sendara kan sa kabe soroka ko hasbuk ala kainta moy jahannamay ngarjina koni ko ti fade ibe munumuno kono de ibe munumuno fambe ere ka place mum bala e ka espace vide ere ka jolitina simuma hali modi kluma sama hala ko dugu dew burusi kono ma kele ebe se ka du trenda be ma e ka espace sans faire jine kono nan abe baybe sam bayiri kam yin kay be munumuno na yikilim peka parcelle kono aga jande onanga jin taw yikilim be 30 sur 30 o era kuma tala tuguni o moral 20 sur 20 o fene bana mu yere ka chambi 20 sur 15 bana note 15 sur 15 sur 10 ibeta so be de jo hal munumuno yoroti ni ka dimba yabulu tuguni o re kara dugu ba kono sigi nalay no wake mo mi doro be sanfelajo ibe do to duguma do be ele sanfe nata dubelebele soroli sa foni tara kungo kono note dugubati me arijine kono Allah taala ko kale be jien nyogona tanke kadoyi ka di place fitini tigi de marjine kono mami place ka dogoni be jien nyogona tan ale alabo de do tigi la mam ko farakare jine soka e bonya dan sande tay ala ko jahannama be fa jinani adama dena sika shitala ni saraki to barala kibe do apa na فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا فذوقوا أي ننك بما نسيتم أو من نفهمكم لقاء يومكم هذا أو كبدون بنيونيالي أو دالن كنتالا كو بنا لولي بياني على كان يوم بي ولا جبا أيو نيني فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا أو كبدون بنيونيالي ولا جبا أيان نيني أو كن دانتالا كو بنا ولي أو جولين فلي ولا جبا يوتاي بسادة كفر تاي جيغلاتي جداي إفابي كنك أو تيكلا إبابي كنك أو تيكلا ere kun jigi damba o ka jamana nyema minka ablena chogo mun kadiye bo fo mun kadiye bo ke bi re sagola ni fon fen kera ma do be soro mun meti kla na kiyama kene ka ko kuma shitala kiyama kene ka shitala yawma yafirru al mar'u min abihi wa akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi ibe bulini bele jileni ya kiyama kene ka now inna nasinakum ala ko am fana bina otoy la jaba kono nan inna nasinakum inna tarikukum fil adab ala ko ale fana bina otoy la jaba kono nota ala tinyina de nunu de nyina na ala batoko me ala kan nyina nunu ko ay nyina ye ala man na gashide me na foro ko on de tinyina mago kan ga nyo anyinga etma masugu me ale hakle jolide duskun jolle bala adama dinga ke tinyina ima yarabu ku ka kumana inma sumyal insanu insana likasrati nisyanihi
koni ya adamaden wulela arabu kana ko insan ko do were te ka nyina aka nyina ne kacha kaka nyina ne kacha ko de kama ni togo darala me Allah ta'ala tin nyina fiu kwali Allah ta'ala fene yu toyi ko kala jaba kono na وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون وذوقوا عذاب الخلد قدوم الجبا أيو فننين بما كنتم تعملون كصبيك أو كم ببار من كوتجينا باوي سببيا ديا ألا تبغى ماشي ماو يفهم كودي بفو ودي بدايك أكلكم من ترى تربينال لا كريتيك واتي otuma karsa kanga sanduru ke kasola muna jamana constitution kono ni mami nyeni ke ibeni kaso kono hakeke o ale dunye ni ndeke dossier be kala o kofa ka tara ka daka ay manda daka katanai abe soro ka do kasola olela ere ba do idongunye ni ijoba la sawo ni ne kun fora ijota law ni ne fora wa ala fene bina fo jana makono dewnye mina auto jana malla jaba sababu e kono nana kasobe ke munye aw kun be baara jugu min na diɲɛ na ko baara jugu sara de filɛ aw bolo bɛ jahanama kɔnɔ wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun musliha ko jugu sara o y'a ɲɔgɔnna ko jugu de na إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا الله تعالى كم مد بالمنيا ale Allah ta'ala ka ayawma majon munu hakilin mana jigi alaka kuma kana kuma o kuma kharru sujada kube sinku boku biwunye dawuka ku tenda duguma alai odi moye kumunun dalimbe alaka kuma na ta kafirin nun tede alaka kuma kame kala kani fube yekele kafirin nun kulo koro olu yere ba fo nyogoma hey ay kuma do donin koro wala sanka name ilghaw fi la'allakum taghlibun ay mana kando qur'ana kono no kera aw bina sewla ne kafiru ka kode naslamew koni alaka kuma kamba kala nasira kabako mayoroma sujuru mayoro qur'ana kono kibe singa slame jigintola ya tinka ki tenda alai ka Allah ta'ala ka wali nyuman don sey katara na وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون وسبحوا كب سبحان الله فوق بحمد ربهم نوتي الله تعالى تنوي وهم لا يستكبرون كسر موضوعاتي كتو يربويا الله بتنوني سبحان الله يولوفه الحمد لله يولوفه وكم مامن فندو كو يربويا تي وكبار كنو amma ina Allah ta'ala fe ala kanan farani yere bonyantew sujuru ben yorolad na Allahu akbar amba ina la fi alaka minanye alaka faranga barajuka alaka ko alayhi salatu wassalam kuma hukuma nan sira sujudu mayro ma qur'anena kona nyantinda ko shifene be boliki ma bana ka boli to la fene be kulede kala yenu nu nyamara sujudu la wati be kuba o be sella o te sella o tenda lendo duguma alay me kafra alaka sujudu kelen be bin kale bano ma ko de kara alaka halaki sababi ko tuma rebe bolikata atuma ni sunnay wajibite ni qur'ane baga kala ika sujuru bi kadaka Allah ta'ala ire jonde tano kono ina fa fleka munun tanoni am bele jelen fena be fe anke ken nun de nyonay Allahumma rabbi ala kanke ala wala nyuman don bay na tatajafa junubuhum ala ko ni manunu be janya ud kere daw tatajafa ku kere daw bina janya anil madoja ka boglawna madoja suran damne la nyafiye ngo togo were min be suran na ngo deni suratul madoja ko dayoro ko fo sura tatajafa junubuhum ku kere daw bejjanya o koro bu kere o korota ka bo ka glawna ni bella nyine fenjumay shufen na flaseli parce que dina flaseli shukono ki delen tu kere ka glana de
ibi kira korota ka bo glan sanfere kani jo alayi kan naflase ala fle kan naflasili ke baw ku tanoni yorolaya tatajafa junubuhum anil madaja ku kerew bi korota ka bu ka glauna da fenka o be mu fo yad'una rabbahum khawfan wa tama'a yad'una rabbahum kubutigi alau ta'ala wele o shufen naflasili wati khawfan ala be wele wati mi fe usranendo ala kala jabanye wa tama'a ala be wele fe wati mi unnatalen alau ta'ala ka hinena tatajafa junubuhum anil madaja ku kere daw be korota kabu ka glauna o dayoro ubu kere da korota kaboy don galaw ko koni mami nyefela nyini no e sanfelay ki ka shuchama shinyana de man talaba al-ula sahara layal ni sanfela nyini kuma ki be shinyana chamane ni ko mako be ala karjina na o te soro ni ndaka sunongoy ni ko be fa ala ki ka jombay ko te soro ni ndaka sunongoy hali mami be fe ka ke jiye nyini na bay atigita be ke ndaka sunongola kati soro ni ndaka sunongoy abada muna amago be sanfela la amago be bonyala amago be korotala amba ye kafo nunu be ye fenye daka sunonko tise kanya akora wa ala ya ka cidoni nabi nyuma tano ni shufen na flaselide jomba munu be ni ba togome shufen na flasil lawde kono abeyo de ni be kumbi jo asenka anga nyema ere la jeke na kunyi jo asenka fo sembe funun ka klaka chichi aisha tu yere ba hina mene ba ko ite hini yere la alu ta'ala ko kai ya fare ka jurmun bema hal sai bi jo fo sembe funun ka chi abaw ko aisha ni ala ko ya fara nema o de kama ne kan ganda ka sunangowa afala akunu abdan shakura yalati fene ka ke jonyi mun ba tigi ala wala nyuman do na lay bunya kenye i jonga ala ta'ala wala nyuman do ni de jomba o kabare anga imani da shukono kaba abana o yusnon ko de damne leysa fo fajiri hali do ka fajiri soro misri la mano e ka safo seli jamani fajiri seli jamana jabay awere ka quartier la ka misri ko safo mana se misri be sa clanchela nga fajiri mana se aranti tima ara sabaka amma utaram ugoni ma voyage yani dugo ka je ko ne nga be dambe sunadila abebe ado ereti fa bada kala kunu ka segenen alors que farda din ibe farda to sela wati la chugo min fene kan ka sela wati la mais mami ka baro yamba ye ka fo tigi ma labbe ni na flasiliye kada ka tigi re mako batte farda yere la ko nyaw biti ala ko ale ala ka jombaw ku ka bara ye ninde ye kerew be korota ka janya ka bu ka glawn u be alu ta'ala dili duwawu kono alu ta'ala mba nyinife ika inake anye ala kan kishi ka bolla jabama yad'una rabbahum khawfan wa tama'a kubuti ala wele usrani ala kala jabanye anu natali ala ta'ala ka hinena na wa mimma razaqnahum yunfiqun wa kali ala ta'ala yu garjige femmina kubekla ko fene nafakati ala ye garjige min duma kutitige magala yakande kuba dede yaminan wa shimala kuba belejin didi wa mawma kabara ka de ala be dobla nola ngam mawma kabara ita di tiga jalim baka ala be cheni ndo tigila ma ala kira yo fanyana di sakena mana sogoma ko meleke fla be jigan kilin be ka sokonana meleke kilin ba ala deli allahumma ti munfika khalafa ala ma min be dépenser la ka dobla tan nola allahumma ti mumsika talafa ala ma min kilin o ka tamine ka cheni ndo tige ko meleke baka do ke dépenser ke bago yi abaka mana munu kelenu ko tamina baka danga do tigila ma abeti dondo ala kira boto tamana aka dalba fini glonendo akana no ya ka brifini arabu no e burushi kono mawi o yala kira sere ka digi fokata ala kira jo ngonin tudo koro o ngonin ka singa ala kira ka brifini takabaka ali be mogo mi afaru langolo ati so abada maware kai asna kadimi akwai naninga fini o ya ka fini bongon na kadama ya bria kuna agombe mu fawe ne titige magelei aw nyebe ni ngoni suminani ni ala ya ngoni kelen beke baganye kadnem hanna bekera nyamei
ne b'a bɛɛ tila aw ni ɲɔgɔn cɛ jɔyɔrɔ la wa kɔfɛ a tɛ taa sɔrɔ abada k'a fɔ ko ne ye tɛgɛma gɛlɛya kɛ a ye n to yen ka taga o b'a yira k'a fɔ a tɛ yen n'a bɛ yen dɔrɔn ale b'a di wa maa o maa ka baara ye dépense ye a bila i kunna ala bɛ camanba de bila a nɔ la ale yɛrɛ sigilen i b'a kalama o mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen ni e yɛrɛ y'a jateminɛ o ka kin kɔnɔ a ka dugu la k'a tigɛla bilalen ala t'a tigi lebu bada a ka ɲɛnamaya kɔnɔ lebu t'a tigi sɔrɔ abada fɛn o fɛn tɔgɔ ko lebu maa o maa ka baara ye ɲɔgɔn adamaden dɔ de jigin cogo ye ala ta'ala b'o tigila maa sutura fo ka taa saya sara i bɛ maa dɔ ye dɛrɛmɛ kelen si t'a nka bonya min b'a kan aw ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ baatɔ kan o ye sutura de ala kelen do k'i sutura mɔgɔw ɲɛ malolen b'i ma a bɛ bɛɛ ɲɛna ko fɛn bɛɛ bɛ ka sɔrɔ fosi tɛ yen ni ala ye sutura o ka fisa ni waritigiya lebuma ye allahumma rabbi ala ka sutura d'an bɛɛ lajɛlen ma na فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين فلا تعلم نفس كن شيء أدون ما أخفي لهم من قرة أعين فمن دغلين بأويه كبون نينكا نسوجيالا نيركا نسوجيانا كدا منتا كن شيء أدون الله تعالى يفهم بدو دغن نيني ko ni tigi si t'a dɔn fo ni ala y'a yiri la waati min o de ye nisɔndiya ko ye o ma hadisa kurusi dɔ bɛ alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ala ko k'a fɔ an ye a'adatu li ibadi ma la ayna ra'at k'ale ala ye fɛn dɔ labɛn a ka jɔn ye ɲɛ ma deli k'a da fɛn min kan wala uzna sami'at ko tulo ma deli k'a mɛn wala khatara la qalbi bashar k'a fɛn ma deli ka jigin adamaden yɛrɛ hakili la ko n'a y'aw diya aw k'a kala ni aya ala kira sina kan kala ti sallallahu alaihi wasallam ko ala ko nin tɛ a dɔn ale ala ye fɛn min dogo a ɲɛ min qurrati ayun ka bɔ ɲɛ ka nisɔndiya fɛn na e ma ye nanzaraw ye nin ta wa n'u bɛ fɛ ka kado k'i ye u t'a da kɛnɛ kan o ka na dɔrɔn hali ni telefɔni don k'u b'a d'e ma ka na ni telefɔni ye k'a da kɛnɛ kan o man ca dɛ ba ye o b'an bale de k'a meleke k'a bila foroko dɔ kɔnɔ k'a bɔ yen k'a bila foroko wɛrɛ kɔnɔ k'a bɔ yen o sanfɛ foroko k'o cɛɲa e yɛrɛ b'a minɛ yanni i ka se so i degunnen don i preselen don f'i k'a dayɛlɛ fɛn min b'a kɔnɔ de i den tɛ lafiya bada f'i k'a kɔnɔ fɛn lajɛ de o de n'i taara a dɔgɔya fara bonya kan n'i y'a dayɛlɛ i bɛ t'i ka nisɔndiya fɛn sɔrɔ a kɔnɔna na mais fɛnba n'i y'i jɔ kɛnɛ kan cogo dɔ la k'a kɛ maaw b'i ka fɛnba k'i bolo fɛn fitinin a bɛ ten parce que suturamaya kɔnɔ i m'a don ala kelen do ka nisɔndiya ko ninnu caman dogo an ɲɛ i bɛ dɔw ye diɲɛna yan nka dɔw bɛ yen ɲɛ ti da ka bada fi donnen kɔ arijinɛ kɔnɔ a bɛ yen hali guwa arijinɛ kɔnɔdenw bɛ sigi guwa min kɔrɔ n ko ala kira da sera a ma an ka guwa n'ala sɔnna a ma i bɛ sigi guwa min kɔrɔ zawiya min b'a la n'o ye wo ye dogodogoni a dogodogoni guwa ninnu dogodogoni sigilen kɛ minnu b'a la i bɛ sotigi bila a bɛ san 100 kɛ a b'a ka bɔ dogodogo dɔ la a tɛ se arijinɛ guwa dɔ dogodogo tɔ dɔ nin ma san 100 a bɛ taama a bonya fɛ wa yiri dɔ bɛ arijinɛ kɔnɔ ko sotigi bɛ san 100 kɛ taama na yiri suman kɔrɔ a tɛ se k'a suma ban fiyewu n'aw ko aw ka sokɔnɔna man d'a ye aw bɛ jigi a bɛ na aw ka yiri suma kɔrɔ yɔrɔ an ka diɲɛ so jɔbaw n'o ye hôteliw n'an ka so ɲɛnamaw ye a bɛɛ bɛ ka arijinɛ de ladege n'i ka sojanw jɔ a dugumalaw i b'olu kɛ jardin ye sufɛlaw fɛ a yɛrɛ b'aw sigi a bɛ fiɲɛ dɔw minɛ kɔfɛ a bɛ boli ka yɛlɛ aw ka sanfɛla la arijinɛ fana ta bɛ ten de a ka sojanw bɛ yen a ka nakɔforow fana bɛ yen nka o nakɔforo minnu bɛ yen jiw bɛ poyi fan bɛɛ fɛ jiw bɛ yen gulɔw bɛ yen diw bɛ yen nɔnɔ kɛnɛ bɛ yen yɔrɔ an ka nɔnɔ kɛnɛ kɔni bɛ bɔ bagan de la bagan de bɛ nɔnɔ kɛnɛ d'a ma nka n'o bɔra a la ni nɔnɔ wɛrɛ min ye kɔni hali ni tɔgɔ dara a la nɔnɔ kɛnɛ kɔni tɛ marijinɛ kɔnɔ nɔnɔ kɛnɛ kɔji nɔnɔ kɛnɛ bɛ poyi kɔji min fɛ o b'a ka boli ka arijinɛ so duguma la nɔgɔ si t'a la a b'a ka boli duguma i ta ye k'a soli dɔrɔn k'a min kasa t'a la mun b'a guwa ye wa nɔgɔ fana t'a la n'o tɛ e ka nɔnɔ kɛnɛ mana bɔn dɔgɔ ma kaba o y'a tiɲɛnen de a se ka ta tuguni aw y'o da talen na yan ko ji bɔnnen ti cɛ nka arijinɛ kɔnɔ nɔnɔw o jiw o diw o gulɔw o bɛɛ ye kɔɲɛ de a bɛɛ b'a ka boli ka taga i b'a kɔnɔna na nin bɛɛ y'i ta ye mɔgɔ tɛna ni facture k'a jɔ i da la ni dutigi nana a ye nin d'a ma o ye diɲɛ ye an ka worobinɛ jiw an n'an ka kuraw waati bɛɛ facture an bɛ kɛlɛ la ma nin jeni ye nin jeni arijinɛ kɔnɔ ala deli dɔrɔn i ka dɔ ye courant bɛɛ ye facture ko t'a la ji bɛɛ ye facture ko t'a la donfini sugu bɛɛ b'i bolo
warte ka fo ki nin di boko ka do ala ni kuma shita fenwo fen kadi ka be ba ko ala ko ale keleno ka fenna be niwnye arjina kono ko ka kenye kan ni sojali fenyi ma dugulen do nyetigi la folo fa ka se arjina kono na jazaan bima kanu ya'malun jazaan koko kasrai bima kanu ya'malun ka sobe ke hukuma ka femi bara ko ka bara sara ko de yeninye kuma Allah yini ta anyi bara min ke Allah ta'ala yaude ke arjine ko damade awo me ala ya ka sababu de na tante arjine soro de ala kira ko sallallahu alaihi wasallam kuma shika barati do arjine ko faqalu wala anta ya rasulullah ko sabo ko ala kira le reka bara kal ne reka barati do arjine na ko foni ala hinarana illa an yataghammadani rabbi bi rahmati foni ala hinara ka hina do dia note kale reti do arjine ko wa ya ala kira alayhi salam on yin yogona do andala yankawa ala kira ko alayhi salam ni ala ka hinete kale reta so nga an katabulu do be abakono hal ni mabaraka tuguni karamo la bat arjine tewa ko diri makabala yo la rudnema ne rani modon ni moke wan pepe do arjine kono mo fefe manam bunye nyini amba fo lay kala ko bela do arjine kono o taala kele benga sawa e ka sharia babulu ibe tadron benga akadinye ka karsala do abo ladu igana karsala do ne o fanatila do be tey ko be ka barake nabi nyimo nye barake wala sa kaso ci de umbeti mamunu be nanu ti se ka jo kene kele rek o ka bunyaw ni ala batofe nunu be sara ko to ala batola en ay sigile no ka gelen so yele ko ala ya fare makawa raya min bambulo suratu hijri labana amma famu yande ko ala ko wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin kiki tigi ala bato ko fo dengene yakanayma al-yaqin huna al-maut dengene min fora sayade nga do tara dengene yakoroke ko ay ko ala bato fo bonya do kadayka bonya do be ka bo ala yoro no dare kan kuma mi halni mala bato tugune kala ya falende ankele no ko bonya de taka dan rek akele ko min jala ni buraka prolera charger ibn al-litnan ka yele colonel fo kata lieutenant colonel dongele kera generali ni karo la kabo e bonya be de sa nga on yala ko ke o de fene ambe bo duguma don non nan sara yoro dola ante seli tuguni ante sin tuguni fen to ala bato amba betui kalande ndo bo kesa no ta ala ya fale maw yera tama afana bebe ala ya fale be yere ka ala bato baliyam ba ya do ma hijire ko mo bina le fuli min ke ko ya le ka hiji ado ti jaga boyere jaga be bo kunjume kama ala ka ya fayma kala ya fale ndo alem uti seli uti su aya yere no me kabla ni bela kalande ne be tanga segina ale yere no fe ana ale yere kala ala bela jelena o kalande chama yere bi o fanati seli de abe la ilaha illallah de fo ana ka karamo ke to la ilaha illallah karamo ke to bana selite sunte ejite jakati ay karamo ke bunya yini ndoro ne karamo ke bunya soro kaba kabe ta fo alai ko ala nunun to yini nunde kuma gane batu dunya na kaba ko te kaba ko bele ba Allah ta'ala ko ti on te kiyama ko kala ma wode kama ambi kulala imma se kana minka na foriya yeba fe kan ka dal ngay ma se keneka yeba ya fi madda wo fenena e bigi yere marasa odi ko to jugo da odi ko to jugo ya odi kama la ba fo ko wa qala allazina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasratin alayhim wama hum bikharijin minan nar mamunu tuhura umma nyogon ko jiena ya emiye ikamma bake ma baye o keke ma ni olube tani misa kuma mun fo nyogo makiyama ala yo defo fem batura ku ba fo ko ala o matugo anko amma batore e kalande were binan gramo ame batu ayi amane batu jiena de amma tugune ko fiu nere na continue ando e te karsai ne karsai amma tuge ko ayi amma tugune ko amma tuge ko Allah ta'ala fil ko de fana qur'anena ko kabino kera munu fana tugura do ko luba fo ko ala ni sona ka an nasigi segoni ndama do nyena an fana ye tuguni min ken nun ko amba a anule amba be bo am ti tugunu nun ko tugure
ala ko ko yoro de la kalbe be ka bara nimisale mayirila wa ma hum bi kharijina minan nar kashite bo jahannama kono amma bawna manu karamogo ani munu tuguro ko kashite bo katugu karamogo ko ka ladigi bara la be ala no fe be kira no fe bashi tola de bashi tola ereti kala badani ti karamogo do no me karamogo tani ala ta bena sawo ne bako ana ala ta ma ben sawo ne koni bako eti nyeni shike karamogo ni fo abana mamunu tabe ko de kiyama kene ka olu de betaga ni misakamba fota ala o de fanata kulu beta ni misakamba de fon chogola اللهم ربي على كلام فراني نيمي سكباو نعم أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أفمن كان مؤمنا على كل ما من كان مؤمني كمن كان فاسقا ونمغو بك كلني ما من كان تشيني كلاي على رجابي دي لا يستوون قلوا تيكانيا مؤمني كافر تيكلني على بولوفيو tikele ba fiye ka caya islame jogo ciyana cogo kada la ka time kafirika o tikele ala fle ka faya ma min karam mu'mini yani mun kara fasiqi ku ye kelewa la yastawun wa kafiri fina islame tikele atikela bada e ma min sona yani ma min ko eteyere olu tikele o ka je nyogona ko jegejela ni baji abo cogo kelela otuma ko mu'mini ni kafiri ti kelenye ale alamu fasik cieni kela ma min ba do ko ni do ka klaka e ma arabu kana o be nyina to wole ko fuwaisiq nyina fa arabe no be nyina wole ko fuwaisiq cieni kela ala krere yo fama hadisana se nyina be cieni gede nyuma me nyina la nyuma shitala akana fere ka fe madrono tabi wo boal tanay fambe reka malakira ko alayhi salatu wassalam law beddaw ka so kono ka kuron va aw ka dumini fen ka beddatugo hal naw maddatugo la soro muna ka kala do balaminala ni nana ka glana ki kani fili ka glan san fete kida kiki ka dara konko itab don ibole ni fen do fore ko glan san e dogotora bi temene ka gretuga temene arabu gatalen do be ko al wiqaya qabla al ilaj mieux vaut prévenir que guérir armade bi jantu yere la o kofsa katime furakele rek abeti ala kreni fon fo ni yeni ka chala fe toro chaman ba be kisham parce que ko ni bi dai ka yele faga dorete ko madina ko nyina de la ka do ka fitna bara siraj o fitna juru tuluma tasuma bala ka ta ka bo abaranin kono ka yala nay mogo ka sokono udul dalen do binso de kono ko tasuma sina ka binjala mene ka so jeni mogo dalen dalaw ka sokono la ko do reshima kene nyinati ko de kama ale ko nyina may ala kara ko ta alayhi salatu wasalam nyina may nda wa famunun be ku fagali te jurumun sura la nyina ba ka nyina faga ka baraji soro ka surantre faga ka baraji soro ala kara ni fa alayhi salatu wasalam fendo be ala kara ko anu yal kaba krefe kangu fa obeyo na yu yal kaba krefe ka ku fa goson bala mati hina goson na de na me goshi ablayi kuna na yi nyogona do ya bo goshi ka fa ma fengena ngato kuma tala de ni ya doro ka le fa abeti kwanga goson faga kanu to fiu ala kira ko ta alayhi salam fendo fene be ko bon sege bilibili bardo be al nay badenu ni saga dunu abat fene be fa hilula abe fa haramun kono nan nyina o fene be fa ala kira ka kuma kana sallallahu alaihi wasallam na yo fene yoro ko ka kila ko fene fa sege fitini no fene yera ko fa wulu min be ka hakli taala wa kalbul aqur wulu do be hakli taala ma fa ma ko wulu fato na yo fene ko fa ayede to no te na mo wore ka be to fene ki ikana hina nunu na de ikanu nunu fa hali wulu mi kunti fato e kira de la ka yamara de ko ka be fa madina wulu baka faga doron ala kara klara ka fo mogoy nene kunye sira daw ma ka wulu faga me ayuti kapse ga kem manton do ina fa nyogona o de kara wulu kishi chogoy no ta fa to fara kene ma ka kira kungo ko ka be faga da ko me faga otmanunu ye ada madden ka ire koloshi ya ni fenkachu abolu tui
asabana fen jumai ala kira ko ni nani ka glan yani ki date ki ka glan kongo kapse ga fen do fene fori ko ita suratu mursalat alabe jigi watin ala kira alayhi salatu wassalam kwa baka fo sabo ye ala ni suran jigin ka baka kalan watin sabo nyebe sadola baka bole ubolla sanofe yanu kase sama saduna wo kono ko ala kira mako e akuna jara de ala kira ko sa kuna jara aw fena kuna jara abede kuna jara ko sa kishira ka bo torom aw fena kishira ka bo torom asi awati madina sabe kunte sai jina ukumbala yoro jina bi yele maka ke fen chamay kren yala sa kire yele maka ke sayo ka tela bulo ko sobe kala kira sigilento barodala kamalenin dobe konyoke de kundo ay furuka amame chiden sina kanati kibaka wole so asigilendo ala kira fa ali salam chiden do na wole kabaka wole so jasade dalemba ka glana muso do na sokono yoro mina muso nyebe sa dale na glana muso bulla yi jodala o tara ce wele kana ce wulla ka be taala kira ya wele ako karsa yi kan muruta yi nofe ani mo wamuno be sigidala yahudiya do ne dalen tula de ika muruta yi ki re kolosh ayaka muruta atara yoro mina nyaba muso jole na dala kaka kiliya bonyara abi feka muruse muso yerema muso ko yi kana senema ko fendo dale be glan sanfe taka wala je fono aduna sokono yoro mi anyebe sam milekelen dale na ka glanka demsenin do fintini kabo o yoro bela yoro asna ka muruke ka satati ka satani muruke kana lay du kenema ka muruke ka satike ka bo nyogona kale ni sa mugo ta do mu flan ni mbora munye aye satike yoro me anale reka serin ka biya fene ka sa ko mugo ta do mun ni mbora munye afene sara yoro bela asalimi ngara tara ala kira wala kana alayhi salam ko ala kira kamale mun bori kira fasi sa sara ala kira ko ale deni ko akwai tala wala ala ka nyana maya akwai mbala wala ala ka hinala di noteni ya sale nisa mba fodi ala ka hinala noteni ya sale akwambe mun fawye sa chama be madina ya sautere ko jina u chama slamera ulu salama de ba o ka sokon nawye sami ya o ka sokono akana girin ka fagade aba faye niye ala ka jonyuma bo fushiyen saba o shiyen saba kono ni mum mabbo abe se ko faga o bayira o tijina salama etugo ngano bora la kasai ka giringa daka kiba fagati kikana soma da ala kira yo kuma fo sabon yana sallallahu alaihi wasallam na ma go bi wara jumana e ka bo dugu kono doron wal maka bo e ka baru dala e ka glandale ka singa na woro ki fili ka glan sa shariati so ama fiyo kadaka yire ka kishi de ba ko ala kira ni fene fana alaihi salatu wasalam nuna nyogono o chamman ba ولي كما الله تعالى يتشيني كلا وتغضى كفاسقين الفساق كم مؤمني أن يتشيني كلا تكليني على الله تعالى بلو نعم أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات أما الذين آمنوا كنا مامنوا لمن يرى وعملوا الصالحات ككلاك بارا يمونك فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون فلهم جنات المأوى كسبتين دوم أرجين سبولو تيلماي نزلا كوكدنا فنا يروي بما كانوا يعملون كسبيك وكباري نزلا يدنا فنا وجي يرو بنا تدنا فنا مسروني أرجين سكنو في جنات المأوى dumi arjine so ala kira ko alayhi salatu wasalam kunan dona arjine ko an ga dumini folo be ke mun yamba do sabo ko anta donde ko ziyadatu kabdi hut ko jege bien nam dona arjine ko no sigle plan folo mun bina ayaw bismillah nini ayaw dabo nyogona nini ko ye jiye bien jege bien pero ni non non veya on fa be série de kala ka dam adola bi kaka kasurali sugoro ere makala folo c'est la bien onti sabati ka chaya ngana fana donar jine ko no sigle aw mago be dumini mununa yanolo kana ni kono sugo kadi mami saga sugo kadi mami shede kabo tigila mai yiridinde nege bela mi fen nege bela ibeni besro ngayana kana ayeni mine fola kani du ziyadatu kabdihut noy jege bien
ne jɛgɛ biɲɛ hali ni ɲin ti maa min da o tɛ dɛsɛ k'a ɲimi dɛ parce que fasa t'a la kolo t'a la a b'i da ten dɔrɔn ka maga i b'i ɲin sigi a kan dɔrɔn o y'a bɛɛ bɔlen ɲɔgɔn na kuma tɛ o ye diɲɛ jɛgɛ de ye e yɛrɛ de y'o jɛgɛ faga k'a biɲɛ bɔ k'a labɛn k'a di maaw ma mɛ arijinɛ kɔnɔ tɔgɔ b'a la ko jɛgɛ biɲɛ don biɲɛ de fɛnɛ don nka jɛgɛ bɔra min ka n'a d'e ma e t'o dɔn o tuma o jɛgɛ biɲɛ k'o bɛ d'i ma aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila n'o ye fɔlɔ arijinɛ kɔnɔna na nin ye ɲɛbila de i n'a fɔ aw yɛrɛ ka invitation kɛ yɔrɔw la sisan ka caya yanni dumuni yɛrɛ kana o bɛna fɛn dɔ d'aw ma a ye nin min fɔlɔ o ti dɔwɛrɛ ye ni maa min kɔnɔ falen don i kɔnɔ ka jigin ka da ka dumuni dɔw bɛ sira la ka na i kana na dɛsɛ k'a dun n'aw tilara dumuniba fana kɛli la dumuni wɛrɛ fana bɛna tuguni k'o di aw ma n'o y'a sɔrɔ maa min kɔnɔbara tɛmɛra n'i ye nin min a kan o tuma i kɔnɔ bɛ jigin o y'an yɛrɛ bolo diɲɛ na yan kuma bɛ arijinɛ kɔnɔna ma ko wa maa minnu limaniyara ala la ka baara ɲuman kɛ k'ale ala bɛ don bɛ arijinɛ so di olu ma k'o kɛ dunan fana ye nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye n'o ye arijinɛ kɔnɔden bɛɛ ye na وأما الذين فسقوا فمأواهم النار وأما الذين فسقوا كنا ما منو كيرا تشيني كلاي كبان كافري على سوسولا ما من متغو على كراكو عليه السلام قولوا تيلا ما فنجيغي يروي تسمعي نيغا جانيونا ساكوي karsaw jigi yoro ye arjine kono nay aw be sumayala aw be damuna aw be ere kono i muso ye karsa ye i demu kumbe i ko jena ko fene fleni o fene be gede i sale i demi sona ka ala bato ke ka tugi ko Allah ta'ala ko ka be dewni fa be ke nyoka walladheena amanu wattaba'tuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatuhum wama alatnahum min 'amalihim min shay mamunu liman arjina ya nu deun tugurun no fe ni bara nyumai ala ko sini arjine kono hal ni fabe arjine so dana ni dembe duguma den ka bara nyuman kama kala be den korota ka bla fa ka soka ni den fene ka bato bonyara ni fa tai fabe duguma ala be fa korota ko ka la yele kata den fe arjine kono ini deuni muso ka be nyogo nyana suma bo arjine kono aw be boroke kuma dola yanaw kawda abawda de kawla sama no te sunongo tele ay iron fe ni masna lebudo me arjine kono ni sunongo raw lebudo sunongo te arjine kono ibida kono ibila sama nay jaybi sigi nay jaybi tama nay jaybi da me ka fo karsa bisnala o e nyede ya kada ka farkolo sege o de bibla sunala ya ni masno go fene ibi bana arjine dun kono segente banati wadi kama sunongo bora sunongo lebu de sunongo le ani sara bekele sunongo bato mo be do be fendo ke o be kuma iti bo ashikala mo lebu de wadi kama ala maswaba dar jino kono maka sunongo ibi lafiya ngaiti sunongo ini musobi baroke ini dembe baroke wanini musomi mabbar jina sokono ka foy muso doni nyana fimbi mina ko mata ala de yoro kadi nyana yan kusobe o kadi wati be abi barola aw ti kele fiu fu mo be talen go shinawe nga naw sara se ga ka be ki muso yar jinena ab se ka ka ti ki muso garantite ma shibolo ki muso mi furu nyana yan ko be ki muso yar jinena fona kira ala kira kilimpe alayhi salam ala kira muso bebe ka muso yi arjine kono na man tota ambe be adoma anti be adoma wani mabbe mumma ka foy hakili be to ga jinyata la ala tiena yehuru ayni kon nema jele an nugule ya cekay me ala ni ne ka jiye muso fina kunna na kun kadi ne da ko kuma tala ala ye mun dimo be hakili bo muso be ko abe ala kira ko alayhi salam huru ayni mun be ko fo kona doye adadegu ala kasin ka sangulo yoro do ci huru ayni do ka yele musa keti yele musa ka nyimbo dro hala dama wa kwal ni klima bo nyen kono tuguni a nyele nyi onoro be an wasanga kile kona huru ayni na dola kelen daji tu dugu kolo sanfe hal na umalla ci kolon fiye o kasaduma ko bambe wasa o yo muso kele e o muso be bolo arjinen agene ngala zeme inye bola kata fesirilen ko nyekli ka bo ala kira Allah taala yere koti ko nyekli ka bo afima ale yere jelen
kele ko buteli nuguyala o be boloyi e hakile beta muso wara jumena kuma taala ni nisojiya do ani sokadi ati dusu kashi ati sege yoranga kele be ni ndia temboloyi arjina kono kuma taala ni ndia fentembi ni ndia subu majia ni ndia ika warko kabo o nyede ya arjina kono kuma taala no make kele be min tugoni kele ti otuma kike jijay kasar jine din no fe no te fon fe bi bolo nyana ya bele jile gwansan arjina kono dew ala yolu bonyane ni dunam place bay arjina kono janama kono dew kolu fene ka place jahannama kono nay ka sobiya ko ka bara juwe na كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها كلما أرادوا قوة واتني جانما كنو دنيا لنينكو ببو كداك اللجبة بنيرا ويدوك جيكلا ممينة تنسا تسمى بالدقما بالسنفة كنو يالا ينكما كما كو كبو الله تعالى كوكو بسيقا قمي أرادوا فيها الله بكلاكو لا سيقا قمي niti yoray koy ibe tasma na itejini ka banfi wati ni farkulu mona ala ko abegulu were dima ulama nadijat juluduhum wati farkulu min bila kuna mona ala ko abegulu were ke ka don ka be kla ko fale e ka gulu don nyawana la ni bare sad ni la jabayda note nay mo ko jeniya na saradura bana soba na ala ce nta jina ya kuma ta arabu raka talen do be kuma bi jurhi mayitin ilamu ko shu farko san fe jeli esga dimi mala mo ko sale jeli min ba sena ni bien turo ala esga ba dimi ata dimi ale sale no ka banin ta o jiya na jahannama kono tene ko wati ni ala yini ku be bo ala ko be sigi jahannama kono nuko bebo o be sigi jahannama ko boli shiti hal na fora ko jahannama ko no dembe 100 million kelen kay o be ka sawo e ka don ko ni to tanga sigi na 100 million kelen mina sew me kuma taala e ba ko no khalidina fiha abada ibba ko no boli shital ani ti yoro ide islamo wa jahannama to ma fo kuma shi falakra ka ala dilala ka kishi ka wato an fene bele jelen ba Allah taala deli ala kam bele jelen kishi ka bo jahannama to Abdullah ibn Abbas ko kunu kala jaba bunyara shumandi klimandi tasma buka ba Allah taala wele ala iti hinana hinam masai ala hinana noyam masai ala ninke ko Allah taala bi kantuma ikhsaw fiha wala tukallimuni ayaw ne mina konai ayato la jabala ma shikana kuma ne feti koni ibn Abbas ko o kuma kan kele la jaba ka bon jahannama kono dewma ko katime samba biduru tasuma kono donka ayaw ne mine ala mi reka nga foko chiena dokaratin sa meleke dailo ka bo kola reba fay bonguna ayaw ne mine mashigna kuma feti koni o jigila tige ano jatige ko ka bon katime o ka samba biduru tasuma kono jeneka اللهم ربي لك ننسى جهنم قال نعم وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون وقيل لهم ذوقوا عذاب النار كب فنينا أو يتسم اللجبا أيا نني تسم اللجبا ناكدنا مندي أيا نني أو يمونغلون تيجيا أفلاني kuma caman fara jahannama kola daw kuna dana jahannama ma bashi shitala anti fushike ala kam do akono boye kafir do ka kumai do yaira eni malaketan kononton de bey ale kelemetan sheginta kafir tawka uwasa do kelena ni kuma fo bawo yera anyara feya abe kuma kono ko jahannama ma dabo do reka Allah taala fe ni nena yamne arjine kono kanga boli katagan jahannama kono ni sabutili kelaw yeraya do era yu kanto nan sara nan dona jahannama kono arjine de wambe mu fawye ko mo kana tayi kakaba jini tasuma ta anga tasuma la de wal mai kasugo jini tasuma akana ta tasuma ci an fene ay to akar jine kono an fene be to anga jahannama kono
ni kuma jugu foba kelen bɛɛ yera bɛɛ y'i ta fɔ mais ala sabalilen no ka bɛɛ lajɛlen makɔnɔ inna rabbaka labil mirsad Allah ta'ala ko ale makɔnɔni badi ati presi machima fɛn fɛn i ka kuma fɔ bɛɛ ka to i ka kuma kan mais sini ni ɲɛ yɛlɛla jahanama kɔnɔ i bɛna dɔn ko fɛn min b'a la i bɛna dɔn ka bɛ cogo min Allah ta'ala ko ti ka bɛ f'u ye a ye nɛnɛni kɛ tasuma kɔnɔ aw kun b'a ka tasuma min nkalontigiya ko tiɲɛ tɛ aw fila kɔnɔ a y'a nɛnɛ na ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر ولنذيقنهم على قابل لننه من العذاب الأدنى كبو جين لجبني نا جين لجب فتينين kabino la neneni odeye muni kiyama la jaba bilele ba yare fana tikele duna la zabil akbar muni la jaba batikele walma uselen ko fe jahannama kono la jaba kaboni nyoye ni la jaba la fitini adna yasghar ahqar la jaba min kasru naka do ala ko abu la neneni oye folo muni la jaba bilele ba yare tikele ni bebe nyeshu muna kada ka baramanya sarafana tinya ni baramanya ni saramanya hinana konin cey ubi jahannama konona na la'allahum yarji'un ko wala saw be se kasigo ko chogome ore kama mun yaayira ko jiyata ko do no nyo kadalluye ni ala yilan nene ni la jaba fegamani jiyana ya wala jaba fege mani garjege kasiri la jaba fege mani sayaka tukuila no de somo ka to ka fato lukacha ni bela jire la jaba do yala be mun yashi mawa wal mani bulu do femina tinya kasara do be da kasara do ka do be da do ka kwale Allah ta'ala bo la jaba misimanu tinkun adama dena wala sai ka sege ko yani la jaba bilibili ba donci na ممن ذكر بآيات ربه ومن أظلم على كو جوندي كيري كنتونيو كبون كتمي ننتجي تاكا وتجي جوي كما من وجرنا تجي على كآيوي ممن ذكر بآيات ربه الله تعالى كما كان فوري آيو فوري نيني على كوي كسواما كوني بفوري ثم أعرض عنها ألك آية وفولين كفى آية كو كفى كليركي كودو أما كما قال الله تعالى يا جيجي كتشيدون كان نبي نيومان كا أي نفون نونينا أفورو يه ويا دون فنه دلوبو بلو nga ko ka bara makala o ka sira fene makala ko yu kodo Allah ta'ala ka aya no yu kodo ala ko kasira shide fene makala yala kuma be mami nya yere kun tonyo katimeni tigila manu no ka na inna ikaddu ali ala minal mujrimina muntaqimun kale ala keratan nyogon bo baye kafirula kujugu kelawla mamunu nyi kujugu kelaw ye kale ala keratan nyogon bo baye olula ndella ka finyina ya ngo ala be kafiru de ka tan nyogon bo islamo de ka tan nyogon bo kafirula islame munu torola ku tonyo kafiru kam marakono Allah ta'ala bolu kafiru de tajuru sara ulu islamo de tajuru sara kafiru meni ala yere ko kale ka wulina ka tajuru sarai du kolo be yele mawodo ala ka tajuru sara berete ku du kolo sanfe mawla nga islami munu be ku torola unnina ado fara ulu ka tajuru Allah ta'ala bo sara kafiruna wala kama alako inna minal mujrimina muntaqimun kale ala karatan yogon bo baye kujugu kelawla na ولقد آتينا موسى الكتاب ولقد آتينا موسى الكتاب على كوتشين يري لا كالي على كتاب دي موسى موسى ككتاب ودي توراتي على كوتشين
haqqaqa wa dal kali Allah ta'ala ye kitabu di Musa don ngelaw yaayira keren yala Hasan Basri kala ye kitabu keme ani kitabu nani de jigi Hasan Basri kitabu keme ani kitabu nani ala yo de jigi kitabu keme ani kitabu nani ala ya kila chogoti ko ala ye kitabu biduru di an fa adama den do be ko sisa ala ye kitabu biduru do ala ye kitabu bisabadi Idris ma alayhi salam kala ye kitabu tandi Ibrahima ma katandi Musa ma kasora ma batige o ye kitabu kemay biduru ni bisaba bishegi Ibrahima katani Musa katani mugan ni yo fara bishegi kan keme kitabu keme da faray o kitabu keme kono kumaw a shari'aw na kodo kala yo be fara nyonka ka do kitabu saba o kitabu saba kay tawrata di Musa ka zabura di Dauda ka injila di Isa ma alayhi salam o kitabu saba fene kono ko a shari'aw a kodo ala yo be fene fara nyonka ko do kitabu kelena ko de ke qur'anai ko jiga ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ko de ala kiram ale tarani ni sirafe ko kitabu ye kitabu kemani kitabu nani ala ko ya wala qad atayna Musa alkitab kale ala ye kitabu di Musa no ye tawratai na فلا تكن في مرية من لقائه فلا تكن من مرية في مرية من لقائه كي كان كسكالا فلا تكن كان في مرية أي في شق كان كسكالا فيو من لقائه موسى كن من يغنيالا من لقائه يا دون قالوا يكما تشامن فال من لقائه موسى ni ala ka ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔnya i kana kɛ sigala la min liqa'ihi e yɛrɛ ye sufɛ taama kɛ don min i ni Musa ni ye ɲɔgɔn bɛnni min kɛ ko Musa ni yɛrɛ don kana siga fiyewu i ye mun ye ko Musa yɛrɛ don i kana siga la fiyewu kuma wɛrɛw fana bɛ yen mun tɛ ne ka da ka alakira ka sanna yɛlɛ ko Alahu Taala ye nabi ɲuman ni ninnu bila alakira n'u ka kuma Ibrahima ta Isa o ta ni Yahya o ta yira Yusufu ta yira kana si Haruna ma kana si Musa ma kana si Ibrahima doningala do ba kila ko sanfara folo kan fa Adama kume sanfara filana ko Isa ani Yahya sanfara sabana ko Yusufi sanfara nanina ko Idrisi sanfara duruna ko Haruna sanfara worona ko Musa sanfara wolumlana ko Ibrahim Khalilur Rahman ala kira ko katara usigilen soro ako sembelen do Baitul Ma'mur la وطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور كاسجلينو كاكودا بيت المعمور لا او بيت المعمور من ابراهيم سجلينو ناكوبي على كودونكو دو ملكه بابي ولون فلا بدو كونو كابو ني مون بورا بي فوكا جيولي اولوتي تورو رسولو تكوني كادو ملكه بابي ولون فلا وكو بيت المعمور فني يشيليندو انكا جين الكابا دي مايا abeti otumana Musa ni alakira ye ɲɔgɔn kunbɛli min kɛ ko alakira kana sikasi don Musa ka nin kunbɛ ɲɔgɔnya la wala takun fi miryatin min liqa'i ki kana sika don i ni Musa ka nin ɲɔgɔn kunbɛ la Musa yɛrɛ ay mun fi ɲɛna fana o de fana don na وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلناه كالي علي موسى هدى كان دباي لبني إسرائيل الدوني نوي بني إسرائيل كوي يهوديو جيفو ينو كاكي يهوديو يما نيومون دي كندو الله تعالى نبي مام تشوما ولو دفنا كما على بات نتعربو يرا كنتير نون دي كنيا على باتولاي وركما على بافورو دولا وفضلناكم على العالمين kali ala yufsaya danfen beni sanche uka wati adamadenw ne kodo nota bi tatela kunu kungai ngabi danfen fana shi chenen te katimok kotuma kali ala ye Musa ke kanda baye bani Israila kawye now وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وجعلناهم كالي ألو تعالى يوكي أئمة نيموي
kali alaw taala ni beke nyemawi lamma sabaru ka sobiya ko ka sabali so fana sabali la ala kola ka sabali ci dun no fe tamana ka sabali alaw taala ka kuma kan ani alakalla tigew ulu barala ku sabali la o baraw ka anola alayaw ka ko de kamale alaw taala fana ko nyemai kadaka muna fushite soro nabi armadin nafa ni sabali borala Umar bin Khattab radiyallahu anhu aqulu yukabbalu fanjaman soro alakran no fe ni sabali de Umar kuti Ali ko radiyallahu anhu ako sabali plasi dine kono ka keleme ko kungulo plasi farkolola ne kungulo be nyanamaya be ntugune ati wani sabali fene bora dine na ko dine ti ubayra ika sabali fene ke chugo sabali ka sabali ka alabato ibe farda selimin ke sabali halamban sigili min ke ka darsulame ni sabali ti antiseni na ibe sigi yaw kuroneno ibe sigi suna bi nyela isekida ibe sigi duguneno me ki sigi alakama ni sabali dode aflana ko ka sabali ka ala sosoye ka tui jeniya sebiye ka tui glomi sebiye ka tui manfaga sebiye ka tui bannan fulu duni sebiye ka betui o fana sabali dole asabana ka sabali ala kallatiga o ka mutoro lindo ala aqdarillahi mu'lima ikanna fulu china isaballa imada ma ifasara isaballa imada ma musotara isaballa imada ma beba dolu yella jarabili mi kam madiminen ka sabali kulu bela jele ko tay abe foni ndima ko sabali klayoro saba ni nyoye allahumma rabbi ala ka sabali dambela jele na وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا كلي الله تعالى يوكنيما يهدون بأمرنا وبكا كندالي كنالي على كي يمريا كني لما صبروا كسبيك وكسبالي دون كلا دوكو لما هنا أي بما صبروا كسبيك ويسبالي ميكي Allah ta'ala fina yuke kanda joy kalau ta'ala yibunya duma ko ga kla ku korota uti nyoni sanchi na wa kanu bi ayatina yuqinun kika do kera danna fenye ale Allah ta'ala ka ayawla mamunun dara laka ayawla ka Allah ta'ala ka dineta ka daw kama gunga ka barake ni aye koni maw fene yirawla kadala ma bawde kundo manyana ma bawde fene kundo o yeddine ni bara fene kunun katime oluka ko ere chiero beddam ne rawati jume Musa talen ko koni nunu make manyana may no ibani israila kawye kara galon tigelaw ye ka daci don na ka dan nabi nyuma foka yala la ka ciden do ko ko bo faga yahya la jengu yo faga de zakariya la jengu yo faga de o wulla isa yere no fe kubo faga ala misri san fala de dayele isa ka bo fe kayele san no kere isa yere tali nunu ye ni belaje Allah taala ye do lablawe Allah taala mosondo kala blawe ni bekera Musa ko fede fo kana bla bila nunu ka chini no ka dantime bara abu no fe na إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة إن ربك إكبرتي ألا هو يفصل بينهم يوم القيامة قالوا تعالى بنا فرفر لك ونينيونك ألا بنا ولو ملك ونينيونك كيما كنك وففر نيونك فمنا ألا بنا بلجل تديما كتلك بلجل فنتكي نعم فيما كانوا فيه يختلفون فيما فينا فيه وكم بفمنا كانوا يختلفون نكم بقى فنغو نيون يكالا وينيون سوسو كفن فينا جينا يا كيما كنك كالو تعالى يرد بنا توبو نيون نو فيما سنة بولو دمتي ده حال السلام ورني نيون تي أما بين بوني فن كايا nanyi nyogon ke kafiri ala sini ambetan jo Allah taala nye koro ka bela jelef
karsa kunti silame kafiridu e ka dalu be munyi bla kumana ala dalu tene bolokoi nyi mawye ka kafiri an fana kafiriya e jotina yo la de a karsa kunye kafiri ya fo oho e ka dalu e munye ngadalu e niye kada ka ya la yare ku qur'ane kono ni chogola e ka chidin fana kota ko mo maya la ne ko kafiridu o nini sawaba ben alhamdulillah nini sawaba mabbe barabi bolo sada kama kafiriya ka soro dalu ti bolo e jije ni sawaba ka be ala kotuma sini ala binata nunu bele jelen bon nyogona fen kuna ku kun fofolen do nyogon ko femmina na awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alqurun awalam yahdi lahum alam ta'ala ko yala yirali makenunu nawa foli makeni manunu nyewa kam ahlakna min qablihim min alqurun ale ala ye ma joli jolu de halake flan groupe la yala ma fonu ne yo magangaw aw ma me ne ala ye jamakulu akemi alake ka ko awnye amabolu kalama aw mome akanka bo kalama sade nu hanka mogo ta foroye adu kaw samuda kaw luti kam maw shuaibu kam maw firawni akam maw nim be halake chugo alkere nim be fawye sallallahu alaihi wasallam yala kaumani mealisa au maboni kalama ubora kalama haza istifham inkari kan yinin kalike ni fenna karliye parce que ala bado yame ubora kalama kumu banama ala fena yinin kali duma ka beno de yala mamunu ala kiraka ko awnye wo ala ki chogo ani wala kira kumina au mabwa kalama ubora kalama na yamshuna fi masakinihim olu fana kumbe tama ukasigi dawde la ni chogola ina fa fana fle tama na chogomela yamshuna fi masakinihim ku fana kumbe tama ukasigi dawde la ni chogola anya finyana katime ngo adu kaw alaye fanga min duma ngo kaba ko fanga kana ka kulutige ka o gaba kurun sigi nyogon sanfe o kulu kata ko bolo soye ka do akona adu ka o kabara fanga mi kumbula o nyogona te awla magankaw ala ye semin duma o sete awye ala ya di soro mi ko ye o nyogona soro tawe nganunu ma ala kenye watila ala be fe ko ala ke watini aw be se ka ala kenya ase ka ala kenye kuma la yini be la jilondo e ku kumbi tama o kasigi dawla o chogola ina fa fene fle yere bunya tama na chogola na إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون ala ko nin baara min filɛ ko kabako belebeleba de bɛ nin na yala aw tɛ kɛ mɛɛlikɛla ye o kɔrɔ a y'aw tulo dayɛlɛ aw ka mɛɛli kɛ na أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز awalam yaraw ala ko yala ni maa ninnu maa ye de wa anna nasuqul ma'a kale ala de bɛ ji sama ilal ardil juruz ka taga dugukolo jalan kan dugukolo min bɛ yen ni falen fɛn ti bɔ a kɔnɔ kale Allahu Ta'ala de bɛ ji sama ko k'a lase o dugukolo la dugukolo yɛrɛ taabolo ji tɛ se mais ala de bɛ ji sama k'a lase dugukolo la walasa kɔrɔfɛnw ka falen yala ko maa minnu t'o fɛnɛ kalama wa ala ka se masaya ka segin a ma ni nin baara ye ale de bɛ ji sama ka bɔ sanfɛ k'a bi dugukolo la ale de bɛ ji sama ka bɔ kɔ dɔw kɔnɔ k'a la boli dugukolo jalan a bɛ kɛ dugukolo magama ye fɛn minnu b'a kɔrɔ bɔda bɛ do olu ma bɛɛ bɛ falen yala ko m'o fɛnɛ ye wa na fanukhriju bihi zara kale ala bɛ sɛnɛfɛnw bɔ ni o sanji nale ji min nana ka dugukolo gosi ka b'o ji kɛ sababu ye danfɛn min dannen kisɛmafɛn minnu bɛ yen ni aw ma da i n'a fɔ binkisɛw ko tuma sanji b'olu bɛɛ lajɛlen falen ko k'a labɔ dugukolo sanfɛ na تأكل منه أنعامهم وأنفسهم تأكل منه أنعامهم أو كدابوا بالدود أسمعنا وأنفسكم أو يرباكم فن بالدود على دابوا بعد الإنسان نكون كنا فهم بكا كبين دابوا بعد erebe ni soja aitan daba ye kungo kono sisa samia sera
bin falena fan bɛɛ fɛ e yɛrɛ dɔ bɛ bɔ e ka dépense la dabaw bi taa o bɛ taa kungo kɔnɔna na taa o bɛ binw ɲimi o bɛ yirifuraw fana ɲimi ka sɔrɔ e ma dɛrɛmɛ kelen bɔ nka tilema fɛ n'a fɔra k'i ka dabaw balo e t'a dɔn nka mun ye misi camantigi ye k'u ɲininka dépense min bɛ k'a la sisan a fana y'a dama sɔrɔ dɔ de nka ni san nana binw ka falen dabaw bɛ yen u bɛ dumuni kɛ o waati yɛrɛ u bɛ fa sogo bɛ ɲɛ o kuma o waati u bɛ fa nɔnɔ caman bɛ jigin sinbara kɔnɔ o waati de wa daba o daba balona kungo kɔnɔ bin dama na o sogo ka di ka tɛmɛ daba kan balo wɛrɛ ɲagamina mun balo la daba o daba balo la kungo kɔnɔ bin dama na o nɔnɔ ka di a ka fisa ka tɛmɛ daba kan an b'a ka balo suguya caman di daba minnu ma bɛn o tuma Alahu Taala k'o ka kungo kɔnɔna lajɛ ale de bɛ ji sama ka dugukolo jalan gosi o dugukolo jalan bɛ tila ka magaya ko falenfɛnw bɛ bɔ o kɔnɔ na afala yubsirun yala aw ti filɛli kɛ wa o kɔrɔ a ye filɛli kɛ n'aw taara kungo kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ nin ye n kalanna ma kalan o kuma t'a la n tɛ nabi ɲuman ye ɲ'o ye o kuma t'a la bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ fɛn na yala k'aw ti filɛli kɛ wa na ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين ويقولون الله تعالى كوبافو متى هذا الفتح كون دايل لكو كما من يربدا نتا توي نين دايل لي ربك واتي جمده دو يا يركو فتح مكه ala kira b'a fɔ ko maka mina dayɛlɛ an bɛna se aw la fɛnw caman bɛ segin ka na aw ma ne ko nin dayɛlɛli bɛ kɛ a bɛ kɛ a bɛ kɛ nin dayɛlɛli ye don jumɛn alifatu huna a bɛ se ka kɛ ala ka lajaba dayɛlɛli ka ɲɛsin o ma e ko ala ka lajaba bina n'an ma sɔn ala ye an ma ko to ala t'a la lajaba bina ne ko nin lajaba min b'a ala bolo sanfɛ ye a da bɛ yɛlɛ kuma jumɛn ka suru an kan dɛ ko kun bɛ ala kira ɲininka nin fɛnɛ na عليه السلام ويقولون متى هذا الفتح كبين كليك من دايللي يدون جمعي واتي جمعي نعم إن كنتم صادقين كنوا سر أو يتشين دونجي كما وكو قالك اللجبا بنا دون جمعي وأي دون رفاين سانغان سيكو لجيني تشين والما حلنا كرم مكان دايلي والما منو ياك خيبر دايلي ni fɛn o fɛn bɛna kɛ ko don jumɛn don a y'a fɔ an ye sa a ka bɔ an fɛnɛ ma kun fana n'o y'a sɔrɔ aw ye tiɲɛ don kɛ o ye ka d'a kan ni maa banna a banna de koyi i bɛ fɛn fɛn fɔ a ye a ti sɔn n'a donna kulo kɔnɔ o y'a bɔlen ka d'a kan a ti sabati dusukɔnɔ fiyewu na. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم Alahu Taala ko k'a f'u ye ko dayɛlɛli don ko maa minnu kafiriyara k'u ka limaniya t'u nafa la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum maa minnu kafiriyara ala ma dayɛlɛli don n'a kɛra kiyama kɛnɛ ye a kɛra lajaba na don ye ko o dayɛlɛli tina kafiri si nafa nin don o b'a ka perese fu la o b'a ka kɔrɔtɔ fu la ala ye waati min fɔ a bɛ se e presera wa bɛ se e ma presew a bɛ se ko n'o dayɛlɛli don kɔni kɛra aw ka limaniya ka tɛ aw nafa parce que ala ti maa si ka tubi minɛ tuguni o y'a bɛɛ lajɛlen bannen na. wala hum yunzarun n'a nana fɛnɛ maa si ti makɔnɔ k'o ka tubi a ko bɛ ten dɛ ni ala ye buru fiyɛ mɛlɛkɛ bila k'o ka buru fiyɛ fɛn o fɛn sara o buru fiyɛ kɔnɔ k'i to limaniya ka e ye limaniya jɔn de ye fo ka taa se wuli don ma fɛn o fɛn sara k'i to kafiriya ka buru fiyɛlen kɔ e ye kafiri de ye fo ka taa se wuli don ma o b'a yira ni nin dayɛlɛli nana maa fɛn fɛn ma limaniya ka limaniya t'i nafa tuguni o ye kelen ye kafiri de wa ni buru fiyɛra maa ti bɔ maa la dɛ silamɛw fara kafiri kan bɛɛ bɛ sa ɲɔgɔn fɛ ka ko kafiru bɛ sa ka san damadɔ kɛ o kɔfɛ silamɛw bɛ sa o kuma t'a la silamɛw fɔlɔ bɛ sa ni waati min tɛmɛra kafiru bɛ na o fana kuma t'a la ni buru fiyɛra ko bɛɛ lajɛlen de sara aha fa iza nufiqa fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard illa man sha Allah ni buru fiyɛra san kɔnɔmaw dugu a jinaw a mɛlɛkɛw a bɛɛ lajɛlen de bɛ sa
fosi tɛ to yen k'ala b'a bɛɛ lajɛlen faga. N'an wulila sa bɛɛ bɛ wuli ni ka ŋaniya de. A bɛ ten o yanni burufiyɛba yɛrɛ cɛ n ko dugukolo bɛna tigɛ ni maa dɔ ye alikaba kɛrɛfɛ. Alakira y'o fɔ alayhi salatu wasalam o bɛ yen ko maa dɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ko bɛ taa alikaba ci yanni diɲɛ wuli cɛ. Ko yan'u ka se alikaba ma ni kɛnɛ dɔ ye k'ala bɛ sin ka dugukolo ci n'u ye ten. Dugukolo bɛ ci n'u ye k'a bɛɛ bɛ suru dugukolo kɔnɔ o y'a bɛɛ taalen de ye a si tɛ wuli tuguni fo kiyama don. O fɔra yɔrɔ min na Aishatu ko alakira ma alakira ni jama mana turu dugukolo kɔrɔ k'a bɛɛ kun tɛ alikaba cibaa ye dɛ. Est-ce que hijiden dɔ tɛ y'a la umra kɛbaa dɔ t'a la sanni feere kɛbaga dɔ yɛrɛ tɛ ye jama nin na wa. Alakira ko awɔ ko bɛɛ bɛ se k'a y'a la. Olu fana ka lahalaya dun ko ko kiyama kɛnɛ kan k'ala bɛ bɛɛ lajɛlen na wuli ka ŋaniya de kan. Mun taa kun ye alikaba cili ye o bɛ wuli ni alikaba ci ŋaniya de. Mun taa kun ye umra ye n'o tora nin na k'o fana bɛ wuli ni umra ŋaniya ye. Mun taa kun ye hiji ye walima jago bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ni ka ŋaniya ye kiyama kɛnɛ kan. K'ale ala bɛ bɛɛ la wuli ni taa kun de ye. Munna innamal a'malu binniyat wa inna likulli imri'in ma nawa. Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya bolo wa ala bɛ bɛɛ lajɛlen fana sara ni ka ŋaniya. Na لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينذرون. ما fɛn bɛ yen ni ma silamɛya k'e kɛra kafiri ye nin don ni kɛnɛ kun bɔra kaba maa si ka limaniya t'i nafa wa ko maa si tɛ makɔnɔ fana i ka kɛ limaniya jɔn ye. Ala tɛ maa si makɔnɔ. A yera kaba ala ye jɔ n ka taa n sara n fa la ni nin kɛra ne satɔla ye k'an to kungo kɔnɔ so ni kɔngɔ cɛ ala o bɛ gɛlɛya dɛ k'o kuma t'a la buru fiyɛra k'i to yɔrɔ min na o y'i salen dɛ. Wala hum yunzarun. Muso taara sugu la k'a bɛ taa na san ka na ka tobili kɛ burufiyɛla ye burufiyɛ daminɛ k'a to sugu la ye a ye sabali n cɛ bɛ so kɔnɔ n denw bɛ yen n ka segin an bɛɛ ka san ɲɔgɔn fɛ k'o kuma t'a la sugu kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ san ɲɔgɔn fɛ minnu fana bɛ so k'o bɛɛ bɛ san ɲɔgɔn fɛ n'a fiyɛra k'aw to avion kɔnɔ o avion kelen tɛ jigin tuguni o y'aw bɛɛ salen a kɛra ka minnu to terrain kɔnɔ o terrain tɛ jɔ tuguni o y'aw bɛɛ taalen a kɛra ka minnu to ji sanfɛ n'a y'i sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ ko saya nin tɛ maa si ma kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen bɛ taa aw ka o tacogo la. ولا هم ينظرون كم قنن تعالى فيه. نعم فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. فأعرض عنهم إكودوا لا يكوتي وتو كما من كنفوني فونا وانتظرهم إكون ما كنا على إلا جبا من فوق كل جبا بنا إنهم منتظرون إكادوا نني ما كنا نبوي إكودوا لا maa de bɛ mɛli kɛ ala ye dusukun ɲuman di maa min ma ninnu tulo tɛ la o i ye ɲuman fɛn fɛn fɔ o b'a bɛɛ kɛ juguman y'i bolo o tuma e k'i kɔ don o la dɔnnikɛla dɔ y'a jira ko ni aya fɔra ka sɔrɔ ayatu seifu ma na n'o ye kɛlɛ aya ye ko ka sɔrɔ o ma na n'o tɛ ko n'o kun nalen don alakira kun bɛ bila kɛlɛ de la alayhisalam nka nin fɔra ko ka sɔrɔ ayatu seifi k'o kun tɛ yen Alahu taala ko alakira ma i kɔ don o la iku makono ka da ka lajaba mana na o si tɛ to yen ala ka lajaba bere bɛ nin bɛɛ lajɛlen walo k'i ka dɔn ninnu fana ye makɔnɔni kɛbaaw ye. Suratu sajida ale fana bɛ ban nin yɔrɔ la yan an bɛ dugawu de k'an ye mun fɔ a kɔnɔ ala ka faamuya d'an ma a baara kɛli ɲumanya sira kan Alahu taala ko nɔgɔya an ye ala k'an kɛ maaw ye kuranɛ bɛ kɛ maa minnu ye sini dalilu ye ala kana kɛ maa ye kuranɛ bɛna kɛ dalilu ye maa minnu ka kiyama kɛnɛ kan. Atuma an bɛ bi walanda jɔya insha Allahu taala ni ala ye sigida wɛrɛ yira na ni a yɛrɛ ka diɲɛ ye an bɛna taa don sura kura wɛrɛ kɔnɔ ni Alahu taala sɔnna. Naam. Wa alaikum salam.
alhamdulillahi rabbil alamin ambal makke doka nyin galibiya ko be wati mina sisan jamana kono bara surole ka gele fo bara suro sira do yi fiki bolo blay kun ka warere bo wala saka bara suro yala mo mi war sara wala sai ka bara suro ko tigi wari mi saro ko be ko tigi haramiyo amba fa be laje yi war sara bara mi yinin kama no sura bara doniya bila yi kalanke diplôme bi bolo alhamdulillah sira dalen bi nye iti bara sura bara fi ka warde sara otumana yi mina do bara mina doniya bila yire ba do otuma e fane war sara wala sai ko bara sura amba fo sharia la bashite wala e bo wari mi sara eta te ke sura fenye eta be ke maslaha de maslaha o koro de kanya yire ma kadda ka jamana baka ta tabulo mina ma fenfembe ni mi bulo blayku eti la je ite considérer otumana ne ta kero la ala be wari mi sara e ma haramu ke kadda ka barani doniya bila ngana tarake ina famba kalama chugo mina barada dobe war sara de wala sa ere ka tay walma be war sara wala sa den ka tay umi abal masurundo adumina bla bara mina to bara nyedo otumana no blara o barala amba ye ka fo e jamana jamfade ase jamana barakela nyuma no mabla ka barala doro jamana be sega ko de otumale ma kalange adoniya tala kata kabla fendo kunate doro atimundo aleta e sara cheli doro ne kabla ku no ta taga barani ke ni war sara kabla o bara sugula ko ni jamana jamfa amba fo bara ko ni ma harami kadaka adoniya tila ala kambe solo salam ifa yala koni mami ifa korote fa sarani o korote dai ere ba don karsa de nodu ki kanka munke o tigila mala amba fo ala kira daballe aya do ko karsa do sabaw ko anga munkala akwa ya tue ala kira o de fo aya tue labidu bon asam ale de ala kira kunsigi dota ka do tamoro cheman ferela ka siri kurudatani kele ka jigina e kolon kono kata daga bakurun dugmalala ala kira sna ka binti adaballe mikaela ni jibrila de jigina ni qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas o fla bena ayatani kelema kurutani kelen kumbe ko befuni ala kira sorla ka wuli odela ala kira wuli min kera akko karsa de nodo ayake kolon mi fanna ni kolon miqdadu bin aswad al-kindi ani ali ayolu de blaw kata kolon jeni suri fo kata dabalin nabo gaba kurun koro o bane sisa ala kira nyini ngara yala anga munkala kwa kana fushi kala yati ame mu foni tige na fene sona ka sabali ka yafa fushi te mu kafsa katimo parce que mo mi fa dabali ayi fa korote ne fene go ibe ko tige la ka chala fa fene mina ta dabali de kay dabali min kan fene mina to nyone ke an fene ta korote ciala o de nushroi shariala ka korote frake ni korote yo haram yele no atibe aflana adona chugo di fene kaledu o fene bala parce que anga sigidala bisigiya ka chanda na yere da ko kado o tuma na daluti temoka atara dabali ke mu fe o fene go ko ni ndo daluti temoka mais no ko ni tian yere ka blankono karsado kadaka ne lo kuntara nyon fe no de be barakelena an fene kana barake ni bisigiya ni daluti ambulo baramena an kon me mu fatigi aka sabali aka saranyini alafe o de chega yiketima ka fo ka bata jirusra na wa alaikum salam mabdo fatura ay dudoto demso babulo dencewo babulo bol fen fenebe abulo o dude be ke cogodi ya ano bol fen be ke cogomina olu be ciende yo duye ciende bol fen ciende mais munu kanka cienta ciebe kla munu ce olu rede hakilna be yini cien ko la folo yana ka kla nin dengo fa sara ka dukele min tombolo an kana ferede an ga nin toyi ni be kanga dubai hal nanyi duure soro kofe an be bina sigin kana nin duma o ya bane olu de cienta la ya alhamdulillah o ya toyi bashita ni mabli ni ani dando wakema aleka o boli tumana nay wari mi soro la bina noyi bashita wal may mabli ni tuddu kono ni ci do cuna ame mabli ni tamba yere de mal nu yere sigira ka ben fen fenka sharia la bashishita
ngani bende makesa sharia bi sendo ala ko ka tiɲɛ kila o tiɲɛ kila bɛ kɛ ka du feere ka wari kila o cɛ ka mobili fana feere ka wari kila mais yana ka taa so ma dudenw yɛrɛ de bɛ lajɛ fɔlɔ o ka bɛn ko la n'u bɛnna ko la an ka to yen a bɛ to a y'a to yen nɔ a bɛ kɛ jigiya an bɛɛ sɔnna an baw de b'a kɔnɔ an dɔgɔnin fitininw b'a kɔnɔ n'an ye nin feere olu de taa min n'u ko ka to yen a b'a to yen mais ni kɛlɛ de nana i n'a fɔ an ka bi waati a fitinalama tuma na an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka du feere ka mobili feere ka wari fara ɲɔgɔn kan ka cɛw ta d'u ma ka musow fana ta di n'u baw bɛ yen k'u baw fana ta d'u ma i y'a faamu waaleykum salaam. maa fɛn fɛn bɛ yen k'i to sunna n'i ka kojugu kɛ m'i bali sunna ala kira ko k'i tilenna kɔngɔ la ani minɔgɔ la fu alo ka a bɛ cɛkɔrɔba kunda a bɛ denmisɛnnin kunda dɔw bɛ sun mɛ u t'u bali u ka marasi jouer la a t'u bali damu jouer la yala ni maa min ka sun kɛra ten maa o maa bɛ yen i bɛ sun na fɛn o fɛn bɛ yen k'a haramuyalen don e bɛ ka baara kɛ an t'a fɔ taa ji min i ta dumuni kɛ dɛ ayi i bɛ to i ka ji min baliya ni i ka dumuni kɛ baliya la mais i mago bɛ baraji min na i tɛn'o de sɔrɔ parce que ala kira ko alayhi salam ko ala mago si t'a la y'a ka dumuni n'a ka ji toli min kɛ falaysa lahu lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharaba a y'a ka dumuni ni ji bilali min kɛ k'ala ka sara si t'a la o b'a yira k'a fɔ ninnu bɛɛ bɛ sun baraji de tiɲɛ an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ a la aleykum salaam. ko n'ala ye dɔ don arijinɛ na ka dɔ don jahanama na ka da ka kabini o jahanama kɔnɔ den ma don ala b'a dɔn a bɛ don ala dun ko ka taa a ka jɔn tɔɲɔ a ye mun fana fili tasuma la k'o bɛ cogo di mun filila tasuma na o tɛ tɔɲɔ saga b'e bolo misiw b'i bolo sɛw b'i bolo i ka saga suru sɔgɔma o sɔgɔma i ye saga kelen minɛ i y'a da kɛnɛma kan ka muru da kan na k'a kantigɛ est ce que dɔ bɛna convocation d'i ma k'i b'a ka sagaw tɔɲɔ wa munna e de ka sagaw don a bɛ e de gaw yɛrɛ kɔnɔ i b'a faga cogo la mun ka d'a ye mun ka di ye i b'a sogo ɲimi cogo la mun ka di ye mɔgɔ si t'i jalaki n'i ma wali saga kɔni ta f'i yɛrɛ ta jalaki si t'a ala de ta y'an ye hali n'a tun ye jahanama dilan k'an bɛɛ bila a kɔnɔ maa si tɛ don jahanama na arijinɛ na jɔn de bɛ taa Alahu Taala ɲininka a dalakan na o kuma b'a la kuma tɛ ala ye tilali kɛ kaba jahanama kɔni bilara arijinɛ bɛɛlara ye jahanama kɔnɔ den bɛ don jahanama kɔnɔ n'ala ka latigɛ de mais k'a fɔ ala ye dɔ dan jahanamadenya kama o tɛ dɛ i danna k'i bila i ka baara kɛ n'i ma nin baara kɛ i bɛ taa jahanama kɔnɔ e k'i ban k'o sira ta ka sa jahanama sira kan n'i bilara jahanama kɔnɔ ala n'o to yen e man kɛnɛ sisan a fɔra k'i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ko ayi k'i bɛ to nin fura kan dɔgɔtɔrɔ nana nin fura lajɛ karisa nin ti fura san nin ye poison de i ko awɔ nin bɛ ne ka bana kɛnɛya ten i tora o kan i sara n'i sara an bɛ mun fɔ i kɔfɛ k'a y'a yɛrɛ faga alors que ala de ye nin bɔ mais an b'a fɔ k'a y'a yɛrɛ faga k'o ye sababu de ye ala ye nin da jahanama kama ala ye nin da arijinɛ kama mɔgɔ si t'o dɔn an si tɛ si t'a dɔn an bilara de an ka baara kɛ an kɔni ka baara kɛ n'i ba baara ma ko ala ye da jahanama kama ala m'e don jahanama la dɛ e yɛrɛ de yɛrɛ don jahanama kɔnɔ n'i ye baara kɛ k'i mago bɛ arijinɛ na siga si t'a la ala bɛ arijinɛ de ma parce que ninnu ye tawilu kumaw de ye ninnu ko bɛ segin ka taa Alahu Taala yɛrɛ de ma an bilara baara min na anw k'an cɛsiri o baara la ala y'o de ɲini an fɛ naam wa aleykum salaam. ka mɔgɔ to seli la ka mun kɛ ka tɛmɛ a kɔ cogo di i bɛ seli la yɔrɔ min denmisɛnnin dɔ y'i jɔ i ɲɛfɛ ka ɲɛgɛnɛ kɛ wa filanan jumɛn ayi i bɛ kelen de kɛ ɲininkalikɛla wɛrɛ bɛ yan an b'o de jaabi fɔlɔ mɔgɔ min bɛ seli la denmisɛnnin dɔ ka tɛmɛ ka taa jɔ i ɲɛ ko ka ɲɛgɛnɛ kɛ k'o bɛ cogo di n'o sɔrɔ e bɛ ka seli yɔrɔ min na ni ɲɛgɛnɛ ji ma se i bɛ ka seli ni fini min fana ɲɛgɛnɛ ji ma se i ka o fini ma sariya la baasi si t'a la o kɛra kɔrɔnfɛla ye sa o kɛra tilebin o kɛra kaɲaga ye denmisɛnnin taara ɲɛgɛnɛ k'o yɔrɔ la i bɛ k'i ten da yɔrɔ min ɲɛgɛnɛ ji tɛ yen e yɛrɛ ka fini fana a ka ɲɛgɛnɛ ji ma se yen ma baasi si t'a la n'a kɔni sɔrɔ de ma sa o y'an donnen ye kiri wɛrɛ la parce que seli sariti ye o dɔ ye fini ka sanuya i bɛ seli yɔrɔ min fana na o ka sanuya n'a ka ɲɛgɛnɛ ji m'o kɔni nɔgɔ f'a ye ɲɛgɛnɛ kɛ e yɛrɛ jɔlen ɲɛ an b'a fɔ ko sariya la baasi t'a la
Waalaikum salam. Dallu be Musa ka sungo la tile 40 ko kuma fana dallu be o la mais k'a fɔ tile 30 kunna ye gese do a da la ya a fɛn k'a kɛ tile 40 o na cogo kɔni an ma dallu y'o la n'o tɛ tile 30 kunna ala ko a y'a kɛ tile 40 o ye Musa ni ala ka kuma ɲɔgɔnya de bon sun fana ma dabɔ ko a tɛ se ka ala kuma ɲɔgɔnya fa ka sun ma dabɔ o kama ala ye sun farida yan ka cogo min sun faridara Musa fana ka o cogo kelen pere la 40 kɔni sunni dallu yɛrɛ o la mais k'a fɔ gese dɔ de ɲimina munna ye gese ɲimi o de kama ala y'a kɛ 40 an ma dallu y'o la n'o tɛ tile 40 ko kuma o kɔni bɛ yen. Waalaikum salam. ayi a bɛ se ka kɛ an ye nin jaabi don min na e kun tɛ yan an ko woro 3 bɔli o t'a to abada ko muso kɛra cɛ ta ye an ko woro 3 fɔlɔ ye tugosi woro ye 2nan ye jaabi minɛ woro ye 3nan ye maminɛli woro ye furuko kuma si ma fɔ nin 3 kɔnɔ te sisan n'a ma ye nin 3 kɔnɔ an bɛ taa min o ye woroba o bɔli est-ce que woroba bɔli fana bɛ muso kɛ cɛ ta ye wa o bɛ kɛ cɛ somɔgɔ ni muso somɔgɔ ka ɲɔgɔn faamuya de la sisan n'o y'a sɔrɔ sariya mago bɛ kuloma min na aw ka woroba bɔli a y'o bɛɛ kɛ ka bɛn ni o ye baasi t'a la i muso sariya mago bɛ kuloma min na aw ka woroba bɔli o bɛɛ ma dafa o kɔnɔ sariya b'a fɔ halisa i muso tɛ parce que pied dɔ de bɛ furu la n'o pieds ma dafa furu kɔnɔna la muso tɛ kɛ cɛ ta ye bolu pieds ninnu bɛɛ bɛ dafa anw fɛ yan bi ka bɛn ni yɔrɔ min ye o ye silamɛ furusiri mana kɛ an kɔni b'a dɔn fosi tɛ yen mais ka kɔn silamɛ furusiri ɲɛ muso bɛ se ka kɛ cɛ ta ye ni ɲɔgɔn faamuya ye kuma kɔnɔ mais o bɛ dépend muso somɔgɔw ye cɛ somɔgɔw ka kuma jaabi cogo di muso somɔgɔw fana ye ci bila ka taa cɛ somɔgɔw ma o fana ye jaabi jumɛn di n'olu de mɛnna k'olu faamu kiri bɛ se ka tigɛ sisan i muso kɛra ta ye nka n'o ma dɔn halisa ko gulonnen kɔni bɛ tigɛ o de kama an ye misaliya di n ko dugu dɔ bɛ hali yan Mali yɛrɛ la olu bɛnn'a kan n'aw ma silamɛ furusiri kɛ olu bolo muso t'i ta ye bon ne bolo siga tɛ mun na n'a jɛlen don o kɔni y'o ye ni segin kɛra ka t'o ma lafiya bɛ se ka don a ko la quoi. Waalaikum salam. an bɛɛ bɛ segin o kuma kelen de la fa fatura ka du to yen i ni balimamuso don est-ce que a bɛɛ bɛ e ka du di dɔ ma a ka jɔ bayi la a bɛɛ ni balimamuso mana bɛn mun kan aw bɛɛ de ta don e kelen ta tɛ dɛ k'a fɔ ko cɛ bɛ du kɔnɔ muso bɛ yen cɛ kelen ko décision ta a ye i balimamuso fana tiɲɛ t'a la dɔ de aw ba sen b'a la i balimamuso b'a la e yɛrɛ fana b'a la o tuma na k'aw yɛrɛ dama to yen n'a bɛ n'o baara kɛ aw bɛ sigi ka kuma de a dɔ nana a bɛ fɛ k'an ka du jɔ an ka du bɛ suguda la dɔ bɛ fɛ ka dugumala bɛɛ jɔ k'o kɛ magasinw ye an yɛrɛ bɛ yɛlɛ sanfɛ nka n'a jɔra kɔnɔ a luwanse wari kɔnɔ o bɛɛ y'a jɔbaga de ta ye fo ka taa se san 30 san 40 yɔrɔ o bɛɛ b'an fɛ yan bayi dɔ wɛrɛ bɛ yan fo san 60 o bɛɛ b'a la o tuma na ni aw yɛrɛ dama sɔnna ka bɛn o la sariya la baasi t'a la mais a ti bɛn mɔgɔ kelen de k'a fɔ k'a b'o kɛ ka tɔw to yen n'o kɔni kɛra dɔrɔn o ye janfa de o ye janfa ye o ti bɛn dɛ bon n'a bɛ kɛ fana a bɛ bɛn mun kan a bɛ bɛn olu fana bɛɛ lajɛlen kan parce que bayi kɛra minnu tɔgɔ la a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ sa dɔ ɲɛ a bɛ tila k'o fana bɛɛ kɛ sɛbɛn de ye k'o bila ni ne tɛ yen don min o tuma na ni yɔrɔ min b'a la n denw bɛ yen nɔ olu b'o niyɔrɔ ta olu b'o tiɲɛ ta a bɛ se k'olu baaraw kɔni kɛ n'o tɛ baasi si t'a la quoi awɔ te ala k'an bɛ sɔn a ba ma fo waati sera